Cherifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn an ye de fɔ kari o kari surafana tɛ mana dun an bɛ fasodenw la nin kɛnɛ kan bi maaba saba de b'an bolo n'a kɛra maa dogolen tɛ n'i ye karamɔgɔ Usman Sherif Madan Kamatu lajɛ waati min dira ma o sera bi maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Isa Danbele n'i ko Isa Danbele spécialiste pétrole Isa vraiment merci beaucoup an ye wuli na an ka kɛnɛ kan folikan bɛ bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. An su fɔlɔ Bugele ni Tarawele an ni ce aw ka weleli la m'aw fo a n'aw baarakɛɲɔgɔn bɛɛ n bɛ Cherifula filɛbaga bɛɛ fana fo n'an wele kana kuma taji ko la an bɛ dugawu kɛ an ka wuli yan ka sɔrɔ kuma min bɛ bɔ an da ka kɛ jamanajɔ kuma ye ani sababu minnu bɛ se ka bɔ a la an ka faso ɲɛmɔgɔw ka se k'olu ta ka baara kɛ n bɛ barokɛɲɔgɔn tɔw fana fo o de bɛ n bolo ka fɔ fɔlɔ. Vraiment merci beaucoup i ni ce i Danbele maa filanan o fana tɛ maa dogolen an mana wele waati o waati a bɛ na ale de ko ten ko faso ko don Bayi Sidibe a bɛ kɛnɛ kan bi o ye transporteur ye Bayi vraiment merci beaucoup i ni ce an ye wele an ka kɛnɛ kan i nana folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Ok, Bugale alhamdulillah mala fo dane folo mana ka sola ka ci wasan ma ka na so dingo ka bango fo ka malion fo ka jamana nyamgo fo ka transporteur fo ante transport bureau la nga ambe camion bambulo donc avana ba débrouiller don ni bon aya wele ka sangani hakilam bana jamana jola wadi ya wele ka seya parce que ma jamana be bi en perlen lo bi anni ananga na folo jamana se ka sobe cokomona chenka kayini jamana mo fe waati ka gɛlɛn nka an bɛ dugawu kɛ ala k'o fanga se o ka jamanadenw lamɛn o ka jamanadenw k'a dɔn o ni mɔgɔ min kan ka kuma o kan ka dɔn mɔgɔ min bɛ se min na k'o bila o place la ka o lamɛn ka baara kɛ n'o hakilila ye vraiment ka Cherifulakaw fo k'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye an ka karamɔgɔ ye Seydi Usman Madan Haidara n'a ni sababuya bɔra ale la vraiment. Merci beaucoup i Sidibe maa sabanan o tɛ maa dogolen an mana ale wele waati o waati a bɛ na Ismaila Fane mouvement jamana kanu Fane vraiment merci beaucoup folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Bugale ka bɛɛ lajɛlen fo plateau sanfɛ ka n ka président fo Elhaji Mohamed Sako mouvement jamana kanu tɔgɔ la ka tɔn ni bɛɛ lajɛlen fo an da bɛna don kuma min na ala ka kɛ sababa ye. Ami vraiment merci beaucoup n'i y'a ta an bɛ direct kan mun ye radio ye 95.7 Boubacar Traoré Enfré vraiment merci beaucoup folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Bokilama filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in maa sɔrɔlen bɛ Cherifula télé la an b'o fɔ k'o waleɲumandɔn ni ye laada ye kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen jɛmukan min n'a bɛ sigi jamana kɔnɔdenw ye min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka u ka jamana kunkanko kibaruya dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na donc o de kama ni jɛmukan ye Cherifula télé ɲɛmaayaso y'a ŋaniya ka se ka nin jɛmukan in sigi min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka b'u ka jamana kunkanko kibaruyaw kalama o kama a dogolen tɛ maa si la nin wagati laban in na gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bamakɔkaw ni wagatinin na an bɛ se ka Mali fan bɛɛ donc o ye tajiko gɛlɛya ye an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka kɛ min b'a to an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na an da bɛna don o de la jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'u to sigiyɔrɔ cogoya min na bonya ani karama kɔnɔ. Facebook an bɛ direct la o fana kan ani YouTube ni ala sɔnna ma donc maa o maa i mana ta sisan i b'an sɔrɔ o fana kan min b'a to hali bi minnu ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ k'a lajɛ télé la olu bɛ se k'a lajɛ page Facebook ni YouTube kan. Siga tɛ na Boubacar baara ɲɛna Danbele an bɛna se i ma tiɲɛ don komi a y'a fɔ an bɛ waati min na bɛɛ kɔnɔ guwanen don ni yɛrɛ tajiko problème mais nin sababu jumɛn nana ni nin ye dɛ. Bon sani n ka don o la fɔlɔ Bugele il faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ taji ye fɛn ye an ka adamadenya fan caman sirilen don a la sisan ni i ye santé domaine ta ka transport ta k'an ka économie ta k'a lajɛ hali buru ni fɛnw taji nin bɛɛ gulonnen bɛ taji la ni problème ye taji sɔrɔ donc a bɛ nin partie bɛɛ sɔrɔ mais sani an ka don o kɔnɔ problème bɔla yɔrɔ jumɛn a komi caman ɲinɛl'o kɔ problème bɔ sababu kɛla yɔrɔ fɔlɔ min o kɛla jateminɛ de kɛla
jamana baarabagaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ taji dakɛ dɔ bɛ ka taa Mali togoda fan dɔ la k'a sɔrɔ a ɲɛci tɛ a bɛ ka taa mun kama ani a bɛ ka taa di jɔn ma donc a yirala k'a fɔ o caman de bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ banbagaci walew tɛgɛ kɔnɔna la u bɛ tila ka o kelen de kɛ u ka bolifɛnw kɔnɔ ka na an ka dugu attaquer ka bin an ka sɔrɔsiw kan donc o jateminɛ kɔfɛ u y'a lajɛ ka fu siri o de dan na mun bɛ bila ka taa ka o jateminɛ a kana caya kojugu pour que jugulamɔgɔw yɛrɛ kana n'a sɔrɔ o kɛla sababu ye o ye dadigi kɛ jugulamɔgɔw la ni hali n'aw y'u ka kumaw ta k'a lajɛ u bɛ bɔ ka minnu fɔ bɔlɔlɔkanw kan ni a ye taji tigɛ anw na mɔgɔ wɛrɛ fana t'a sɔrɔ donc n'i miiri o niveau la i kan k'a faamu k'a fɔ taji sɔrɔbaliya gɛlɛya bɛ yen tiɲɛ don mais an kan ka muɲu fana o sababu la parce que a tɛ an dɔrɔn kan a bɛ hali banbagaci walew kan n'i ye an ka telesow lajɛ ou bien bɔlɔlɔsiraw lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'u taara ka moto caman to taji sɔrɔbaliya sababu donc o taji de fait que olu tɛ k'a sɔrɔ n'u nanu attaquer tɔ minnu fana bɛ don na a bɛ kɛ sababu ye u bɛ mun ɲini ka jamana kɔnɔdenw la funtɛni donc n'olu la funtɛni na u ka laɲini filanan ye jumɛn fanga mun bɛ yen ni o b'u kɛlɛ o bɛ se ka taa ka bɔ yen cogo di parce que ni tajiko kɛla problème ye e ma e tɛ se ka taa baarayɔrɔ la a kɛla problème ye dɔ ma o ka baara bɛ ka jɔ donc mɔgɔ funtɛni taga bɛ caya donc a ka layɛ ni hakili ɲɛma jɔlen u ka to ka bɔ ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ ka ni explication ninnu di hali bi kun jumɛn na an bɛ nin kɔnɔ il faut que a ka faamu k'a fɔ an ye jamana dɔ ye an tɛ i n'a fɔ jamana normal la comportement dɔw bɛ yen olu bɛ daga mais an bɛ guerre de kɔnɔ o ma don mɔgɔ caman hakili la k'a fɔ an ni tɔw ka kɛwaleya tacogo tɛ kelen donc n'i ye tajiko ta k'a lajɛ n'u u fɛn o la sani u ka se o ma u ye fɛn caman de kɛ o fɔlɔ u tun bɛ taa bin duguw de kan u bɛ mɔgɔw faga fu sirila o dan na u bɛ taa bin kanw kan u bɛ kanw ci u bɛ sigi kanw kɔnɔ dɔgɔkun ni dɔgɔkun fu sirila o la donc u bɛ se k'u ɲɛsin jumɛn ma o ye nin fɛn ninnu ye minnu lakɔlɔsili ka gɛlɛn parce que taji filɛ ni fɛn y'a sɔrɔ tasuma yelen bɛ mun na dɔrɔn cɛnni bɛ kɛ donc ni an wulila ka na kuma o la mun ma an fɛ k'a fɔ ka se ka dɔ bɔ nin problème na an bɛ an ka solution di ni baara bɛ se ka kɛ ni olu ye ani ka kuma fɔ mun bɛ jamana kɔnɔdenw hakili sigi u k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛn kɔfɛ hɛrɛ de bɛ yen donc n'i ye sɛgɛn k'u bi sini i bɛ hɛrɛ sɔrɔ o de bɛ n bolo ka fɔ kuma la. I tɛ Danbele ka hakili la ye an bɛ bɔ Danbele la an bɛ na Bayi Sidibe fɛ Bayi o ye ɲininkali kelen ye e bɛ se ka mun fɔ sababu jumɛn nana nin ye Danbele mun fɔ e bɛ se ka mun fara kan. ok n b'a fɔ an b'Ala fo an b'an ka Mali faamaw fo tɛmɛtigi bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo u bɛ wuli ka jɔ mun na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don an filɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bamanan ko sɔnni ka jigin bɛnyɔrɔ la i b'i jigin taliyɔrɔ la minnu nana ni kɔlɔlɔ in ye minnu b'a la ka nin kɔlɔlɔ in s'an ma u donna a kɔnɔ cogo di mɔgɔ wɛrɛ tɛ maliyɛnw de don mun de y'u don a kɔnɔ kunun k'a ɲin'aw fɛ dɔɔni a ka hakɛ to n bɛ na ni kuma ye kɔnɔ dɔ la a bɛ se ka taa ni dama kɔnɔ k'a daminɛ Kidali an sɔngɔ ka taa Kidali n t'o dɔn nka k'a daminɛ an sɔngɔ ka na Minaka ka na Gawo ka na Gosi ka na Gurumawusi ka na Tɔnbukutu ka na Tɔnka ka na Diri ka na Ɲafunke ka na Atara ka na Waru ka na Gaci ka na Lɛrɛ ka na Nampala ka na Ɲɔnɔ Jabali ninnu Masina Ja Tɛnɛngu Tɔgɛrɛ Mali fan bɛɛ o de la ne bɛ to k'a fɔ u b'a fɔ ko Maliyɛn ye 22 millions bɛ 24 Maliyɛn ka ca 40 millions d'habitants ye nin yɔrɔ na n'i ye jamanaden ta maa 10 i b'a sɔrɔ mɔgɔ 7 papier t'u la mɔgɔ 3 de papier b'u la o sababu fana n'i y'a ye u bɛ papier ta fo n'u mɔgɔ jɔra jamana yɔrɔ dugubataw la u bɛ sɔrɔ ka papier ta k'a sababu kɛ mun ye n'u taara u tɛ papier sɔrɔ o b'a sɔrɔ gɛlɛya la mɔgɔ bɛ o yɔrɔ kɔnɔnaw na n'u wulila ka u taa se tɔgɔdalamɔgɔw ma bugudaw ni wɛrɛdaw la ka taa bew kan ka wari minɛ u la ne tɛ n tɔgɔ ye kunun nka an t'o cogoya la an bɛ Mali kɔrɔ de la minnu bɔ nin ko kɔnɔ o ka bɔ nin kɔnɔ k'a dɔn Mali yɛlɛmana
ne yɛlɛma tɛ bi anw yɛrɛ bɛ nin ko min kɔnɔ bi a se t'an ye a jitana kɔrɔ a sitana nka Mali yɛlɛma ka sababu bi an bɛ lamɛn bi ka sababu ni Mali bi min bɛ se min na bi o bɛ t'i bolo bɛnkanni banna donc olu gɛlɛya sababu la a b'olu kunna ko Mali faamaw ye kafiru de minnu nana s'u ma u bɛna olu f'u ye an ka fara ɲɔgɔn an ka kafiru kɛlɛ k'a sɔrɔ kafiru tɛ nka kɛ sɛgɛnɛ kuni mara cogoya ye ne tun bɛ k'u la ala k'an ka tiɲɛ fɔ bɛɛ bɛ taa bɛn u kan tɛnitigi fɛn fɛn ne ser'u ma i bɛ taa b'u kun ka taa foyi tɛ bɔ a la donc depuis bɛnbakaw tile fo ka taa se yɛlɛma kura min nana bi yɛlɛma min nana bi réseau min bɛ bi olu nana sɔrɔ ni ko in bɛ senna olu ka laɲini bi ka furakɛ nka n'an bɛ fara o kan ka message di olu fana k'a dɔn nin message in n b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o k'a lamɛn k'a ta ba la o ka message in di Mali réseau ni fɛnw na minnu bɛ nin ko in kɔnɔ walahi n'u y'a lamɛn o bɛ se k'u kɔ donc mɔgɔ min bɛ se ka sira sɔrɔ ka caya ka Mali fantan naani bɛɛ minɛ dɔwɛrɛ tɛ nin hakilila min donn'u kɔrɔ o de y'u caya donc u caya jamana i n'a fɔ an balimakɛ Danbɛlɛ min fɔ jamana ye hakilila min ta pour que ka se ka nin ko in bali parce que minnu b'a kɔnɔ a b'olu kɔnɔ ko u bɛ silamɛya de la minnu yɛrɛ bɛ ko in yɛrɛ bilenman cɛ la a b'olu kunna k'u bɛ diinɛ kɛlɛ de la parce que u y'o de don u kunna a ye fara an ka kafiru kɛlɛ parce que u tɛ foyi kɛ ka da bɛnkan an ka sigiyɔrɔ la jamana ka foyi tɛ s'u ma hɛrɛ la donc nka bi o tɛ yen fanga min bɛ yen bi an bɛɛ b'a dɔn ɲɛkɔrɔ kuma tɛ fanga tulokɔrɔ kuma tɛ an bɛɛ b'a dɔn u bɛ taabolo min na bi nin ye Mali jɔsira ye wa minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ fɛ k'o bali Maliyɛnw bali ko hakɛ sɔrɔ olu la donc an Maliyɛnw fo an de k'a faamuya an bɛ se ka mun de kɛ an kan ka mun de kɛ k'an ka faamaw dɛmɛ faamaw fana b'a ɲini u fɛ u k'a dɔn minnu bɛ jamana in dɔn minnu bɛ jamana dɔn n'u bɛ jamana taasira n'a sɛgɛsɛgɛw dɔn u k'a ye u k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka se k'u hakili lamɛn waati dɔw la i bɛ dimi f'i ta de b'a fɔ cogo min na nka i b'a faamuya tellement que u tigɛra mɔgɔw la u tɛ da mɔgɔ la nka bɛɛ tɛ ko bɛɛ k'a ɲini u fɛ dɔrɔn u k'a dɔn ko jamana in taabolo foyi t'a la n'an ma fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ marifa minnu bolo kungo kɔnɔ wa fanga yɛlɛmana gɛlɛya foyi tɛ bi k'a ɲɛ k'a ɲɛsin jamanadenw ma bi ni fanga in fɛ ni jamana dɔ tɛ o ka marifa ninnu bila an bɛ se ka mun kɛ sisan kariba bɛ se ka don cogo di taa ni ɲɛfɛ o fana solution bɛ yen n'Ala sɔnna a ma. Bakari nin tɛ ba ye Sidibe ka hakilina ye an bɛ bɔ ba la an bɛ na Ismaila Fane Fane a kɔrɔfɔ filɛ nin ye e bɛ se ka mun de fɔ. Bokele ne bɛ se ka mun fɔ k'a daminɛ ni Danbɛlɛ ka kuma ye fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ni problème ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ jamana actualité sur ne Mali nin mana de surprise ma i kana ka sigi n'a ye k'a sababuya kɛ a daminɛna togodaw la ka na depuis nord yan fan fɛ attaquew bɛ kɛ ka olu bali carburant kow la o tun kana ka mɔgɔw lasɔmi o ka tɛmɛ ka bɔ yen a bɔra ka na se fo bankasiya fɛnw fɛ a warala yen kosɛbɛ ka na se Mɔti ma ka na se San ma donc o bɛɛ tun kana k'an ka ɲɛmɔgɔw lasɔmi avant que nin bandits armés ninnu yɛrɛ ka bɔ fɔlɔ ka u ka déclaration kɛ parce que gare communication fana bɛ yen o jɔyɔrɔ yɛrɛ ka bon hali ni marifakisɛ ye donc an y'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ k'u lasɔmi k'a f'u ye a ye fɛɛrɛ kɛ réseaux sociaux a bɛ se k'o maîtriser cogo min na parce que communication caman bɛ passer o ye fɔlɔ ye filanan an ka diplomatie ka falen portant anw bolo anw tɛ pétrole bayɛlɛma ka kɛ essence an t'a bayɛlɛma ka kɛ gasoil ye an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen an ka fɛɛrɛ kɛ fɛn c'est à dire ko dɔ bɛ kɛ u b'a fɔ cogo di sama la mais a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ dimi dɔ bɛ don i la mais i b'i ka intérêt viser k'i muɲu ka se k'o sɔrɔ donc an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ Algérie yɛrɛ t'a tɔgɔ ma bien vrai que plateau caman kan n b'a fɔ k'an ka degun ye Algérie mais o t'an bali an ka intérêt minnu bɛ yen an n'u ka se ka sigi fɔ kɛ ka ɲɔgɔn faamu carburant ko niveau la n'an ni Algérie tun kelen don ka ɲɔgɔn faamu an bɛ don min na bi a crise caman tun bɛ bɔ a la n'an ni Côte d'Ivoire tun kelen don ka ɲɔgɔn faamu bi caman tun bɛ bɔ nin crise in na donc i kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen k'a fɔ ko nin bɛ se ka sɔrɔ olu bolo facilement fait tout i n'olu ka se ka bɛn diplomatie kɔnɔna la mais ala belebeleba fana ye jumɛn dépôt minnu bɛ anw fɛ yan nɔ dépôt ka dɔgɔ
depuis yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ONAPO yɛrɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ olu bɛ réserve min yɛrɛ kɛ a tɛ tɛmɛ tile 10 kan n ka ɲininiw sen fɛ à peu près 10 000 mètres cubes u bɛ se k'o ɲɔgɔn de réserver donc n bɛ kuma n ka réserve kɔnɔ Danbele ka parce que ale bɛ a fɛn min kɔnɔ donc n'i y'olu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o ka dɔgɔ kosɛbɛ mais problème ba filanan fana ye jumɛn n ka ɲininiw fana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ jamana k'a fɔ ko nin station hakɛ de bɛ yen n bɛna ale ka kuma sɛbɛn ka kuma la dɔɔni k'a fɔ ko nin station hakɛ de bɛ yen k'a da dɔɔni don ma dɔn o la parce que o sɔrɔla mun fɛ ale ka kuma na olu ye transporteurs ye taji min bɛ bɔ ka taa togodaw la o cayara kojugu o bonyana jamana marabaaw hakili ma donc a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka dan sigi o la pardon Danbele de y'a fɔ donc o bɛ ka taa taji bɛ ka taa mais a bɛ ka taa kun jumɛn na or ni den duguba lajɛ o jama minnu bɛ duguba kɔnɔ o tɛ togoda la mais taji min bɛ ka bɔ ka taa togoda la o ka ca ni duguba kɔnɔta ye donc n'a y'a sɔrɔ ni jateminɛ kun kelen don station na bɛɛ kana station dayɛlɛ ten i b'a ye k'a fɔ nin ko in ni dégâts in tun bɛ se ka minimiser kosɛbɛ donc a ma bara n na ne tɛ ka fɔ ala ma bara n ka ɲɛmɔgɔ la mais ka se ka wuli k'a kunbɛn mun de ye o bali kuma ka fɔ kuma fɔcogo la parce que n bɛ se k'a fɔ gouvernement ka gestion kɔnɔna la ne bɛ se k'a fɔ ne b'a ye ten ne ka yeta ye négligence kɛra a kɔnɔ bien vrai k'an bɛ guerre la Mali ka bon parce que an misera kosɛbɛ nord kan an bɛ Teza Watani kɛlɛw ni Kidal kɛlɛw la wagati min na ninnu bɛ ka wara ka taga yɔrɔ bɛɛ minɛ maintenant u nana Sudan yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Baɲangara ni Bangasi yan fan ninnu kana Moti ninnu i b'a ye k'a fɔ olu mɛna weleweleda la kosɛbɛ olu bɛ na mɛna donc a effet halisa a ka kuma ka caya le fait k'a nana capitale kɔnɔna la o de y'a kuma bonya sinon togodala mɔgɔw bɛ nin souffrance in kɔnɔ a mɛnna donc depuis yen an ka ɲɛmɔgɔ kun kana ka vigilance kɛ ka se ka précaution ta cogo min na ka se ka nin kunbɛn ala yɛrɛ farala an kan parce que au moins Ivoiriyɛnw bɔr'u ka élection na sisan ala barika la olu ma frontière datugu o kuma fɔ insécurité kama sinon an tun bɛ mun fɔ a ko tɔ la donc i b'a ye wajibi de don an ka autorités bolo ni jamana ninnu olu ka se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na bɛn bɛ se ka yiriwa halisa au moins olu fana ka se k'u fanga fara an fanga kan dɔ ka se ka bɔ nin ko in na parce que opérateur minnu bɛ yen vraiment foli bɛ k'u ye ka foli kɛ chauffeur ye parce que n'a fɔra k'a fɔ i ka nafolomafɛn o bɛ ka tiɲɛ nin na o n'a ta o ta o bɛ wuli ka jɔ la donc bokele foli kɛra ka d'u ma mais ka bɔ kuma kɔnɔ ni an kɛrɛfɛ jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya Côte d'Ivoire Sénégal Algérie donc an n'u ka se ka ɲɔgɔn faamu hali bi donc n'olu sera ka fara an kan pourquoi pas hali u ka citerne bɛ se ka fara an citerne kan ka don parce que an mago bɛ quantité mun na au moins o bɛ se ka sɔrɔ ka se ka an bɔ nin pénurie in kɔnɔna la et que an ka dépôt dɔ ka se ka fara dépôt kan donc a ka se ka quantité baw ta. D'accord Bongara kɔrɔfɔ tɛ nin ye olu ko sɔn ko bi n'ala sɔnna fɛn o fɛn bɛ yen an bɛna faamuya caman sɔrɔ la voilà donc kɔrɔfɔ b'i bolo. ok parce que donc n bɛ Ismaël ka kuma dafa yɔrɔ dɔ la dɔrɔn dɔ ka fɔ ko Mali bɛ litre min jeni donc a bɛ taa litre tile o tile ko 10 millions de litres donc essence la an b'o de jeni donc 10 millions de litres ko fɔ citerne hakɛ min fana bɛ Mali kɔnɔ ko 8000 o joli ba 8 ɲɔgɔn na donc ko o de bɛ yen nɔ k'i ka kuma dafa mais a tɔgɔ di n bɛ na ɲininkali min kɛ e la fɛ a tɔgɔ di n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin citerne nali a bɛ ka gosi donc Bamakɔ yan nɔ essence tɛ ka sɔrɔ gasoil tɛ ka sɔrɔ a daminɛ ko essence mais an nana a kana kɛ gasoil ye mais minnu yɛrɛ bɛ ka a bali ka don est ce que fɛɛrɛ tɛ yen k'a fɔ n'a sɔrɔ an n'u bɛ se ka sigi ka kuma n'o y'a sɔrɔ nin fɛn taji ninnu bɛ se ka don cogoya min na. bon sani n ka don o kɔnɔ kɔrɔ fana ye kuma caman fɔ mais a ka di n ye ka kuma dɔw tilen a ka kuma la n'a tɛ kɛ baasi ye problème tɛ an ni an kɛrɛfɛ jamanaw cɛ taji ko la parce que jamana tɛ taa taji ta jamana kɔnɔdenw de bɛ taa taji ta hali n'i y'a jateminɛ an ka taji don siraw la au niveau des frontières citerne caman falen jɔlen bɛ u bɛ ka kɔnɔli de kɛ sira ka nettoyer u ka se ka don taji sɔrɔli o tɛ gɛlɛya ye mais taji donni an ka jamana kɔnɔ ka taa sira fɛ o de ye gɛlɛyaba ye wa n'i y'a lajɛ fana o gɛlɛya la o ye ne fɛla ye Algérie ka fɛnba t'o la parce que n'i ye tajiko problème ta nord tajiko problème tɛ yen actuellement
an bɛ yɔrɔ min na Niger bɛ Gao servi la o convoi bɛ ka don an bɛ k'o ye ORTM kan Kaye taji bɛ yen ko fo Kaye taji da yɛrɛ jiginnen don État ka prix dilen kɔrɔ tellement que a ka ca mais gɛlɛya accentuelen don yɔrɔ min na o ye Bamako Segu Sikaso ani Mopti yen ne gɛlɛya accentuelen bon n'a fɔla Bamako Kulukoro ni Kati bɛ olu bɛ ka sɔrɔ o la quoi komi a bɛɛ tɛ se ka fɔ sinon n'i ye o ta k'a lajɛ gɛlɛya tɛ ani taji feerelaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ taji sira de la ka don donc o pour que o ka nɔgɔya sira bɛ tɛntɛn fɔlɔ de ka furan u ka se ka don sinon taji bɛ yɔrɔ nin na ka na i ka kuma la minnu bɛ ka nin ko in kɛ ni an n'u kan ka se ka sigi ka fɔ pour que ka gɛlɛya in ban an bɛ sigi an bɛ taa kuma jumɛn kan kɛlɛ kun ye ne y'o de fɔ n ka kuma daminɛ la a fɔla k'u tɛ ka taji de sɔrɔ bilen donc u fana ko n'olu t'a sɔrɔ mɔgɔ t'a sɔrɔ Mali la an b'a f'u ɲɛna donc an b'a to aw k'a sɔrɔ a kana bin an ka dugudenw kan ka na jaga ni fɛnw minɛ ka taa an ka sɔrɔsiw faga ou bien ka na anw yɛrɛ faga an bɛ sɔn o ma a k'a sɔrɔ an k'a sɔrɔ wa o question jaabi bɛ maliyɛn bɛɛ bolo a bɛ na o gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo a bɛ bilen bi mais sini an b'o don fana la an bɔla ko kɔnɔ mun tɛ nin si o embargo kɛlen caman y'a fɔ tile 3 tile 4 semaine kelen ninnu bɛna a fili ka b'u bolo bɛɛ bɛna décourager a bɛ kɛ tan a kɛla cogo di Kidal ko de conquête ni fɛnw daminɛlen a fɔla MINUSMA gɛnna Barkhane gɛnna nin kɛla tan jamana bɛna bi a kɛla cogo di bon taji ko fana bɛna kɛ ten ni Ala ka yamaruya kɔnɔna la tile 2 in na n b'a dɔn fɛn caman bɛ o tɛ se ka fɔ u tɛ se ka bɔ ka communiquer fɛn bɛɛ fana kan mais taji min bɛna don tile 2 in na n'a kɛla mɔgɔw fana bɛ n'o lajɛ a bɛ don a tɛ don an fana bɛna sigi ka an ka autorités de lajɛ u ye minɛn mun yira anw na k'a fɔ an ka wari de donna nin na u bɛna a to a bɛ don wa ou bien a tɛ don donc an bɛna sigi an b'o fana de jateminɛ donc ka bɔ kuma kɔnɔ tajiko problème in filɛ nin ani dialogue ko kuma caman b'a fɔ a ye dialogue aw bɛ taa dialogue o de kan fɛn fila de b'u bolo u ko jamana ka kɛ sariya jamana ye mais olu yɛrɛ bɛ ka sariya sɔsɔ an ka togodaw la o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ taa kuma jɔn fɛ u bɛ k'a fɔ mun y'u ka ɲɛmɔgɔ olu bɛɛ lamɛnlen don u fɛ wa o ye filanan ye sabanan an bɛ taa kuma an b'aw to a ka taji sɔrɔ an fana ta to a ka don wa o la désordre bɛ continuer o jaabi bɛ maliyɛn bɛɛ bolo. ok basi tɛ mais Bayi n'i y'a ye a kuma bɛ fɔ parce que maliyɛn dɔw fana de bɛ k'o laɲini ko ko nin ko in bɛ ka gɛlɛya ko n'a ma ɲɛ a bɛ ka gɛlɛya ta a bɛ ka se fo nin niveau la ko ɲuman ye min ye ko minnu ko taji tɛ don ko est ce que an ka faamaw tɛ taa ka taa sigi ka kuma kɛ n'u ye pour que au moins ko taji ka don wa parce que o ye maliyɛn dɔw fana ka laɲini ye. ok bon komi an y'a fɔ cogo min na ko caman bɛ yen mɔgɔw bɛ bi de tɛ kunun lajɛ caman tɛ miiri kunun na caman tɛ miiri sini na gɛlɛya in bi de a sera capital la bi kuma cayara kosɛbɛ n'o tɛ Bayi dɔgɔnin min ye n'o ye Bayi kɛ spécialiste ye ni an tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ n'an bɛ taa o côté na dɔɔni n'o ye sɛnɛko ye sɛnɛkɛla tun b'a ka sɛnɛ kɛ k'a ka sɛnɛ kɛ ka tila pewu a ka ɲɔ mɔlen a ka malo mɔlen ka tasuma don a bɛɛ la k'a bɛɛ jeni san joli b'a ka kɛ mɔgɔw sigira Bamakɔ k'a lajɛ bi a sera capital la bi de a donna k'a fɔ ko bɛ Mali kɔnɔ ko bɛ de bɛ kunun a bɛ se ka furakɛ cogo di kuma kɛra jɔnni ye o de ye n ka kuma daminɛ n donna ni kuma min ye n ko sɔnni kɛ jigin bɛnyɔrɔ la i bɛ jigin taliyɔrɔ la minnu baara kɛ minnu bɛ terrain yɛrɛ kan olu tɛ décideur ye olu bɛ piloter de olu piloter de don aw ye nin kɛ dɔw b'o kɛ parce que a b'olu kɔnɔ ko bɛ diinɛ kɛlɛ la o de la n ko n b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a ɲini Mali population bɛɛ fɛ radio ni fɛnw faut que le message de ka passer a ka dɔn tiɲɛ don kunungo den tun bɛ kɛ jamanadenw kan nka bi an bɛ Mali kura de kɔnɔ o banna Mali an bɛ fɛ Mali bɛɛ kɛ yɛrɛ ye bɛɛ kɛ baara kɛ i ka seko la jamanajɔ la bɛn tɛ k'i kan walahi ne ye message passera ka ɲɛ i b'a ye
mɔgɔ bɛ marifa tɔmɔ kungo kɔnɔ tu kɔnɔ parce que mun na marifa bɛ caman bolo a b'u kun na k'u bɛna ka kafiriw de kɛ kɛlɛ parce que olu wulila k'a sɔrɔ ni mobili poussière ni mobili poussière ye u fa bɛ boli ka taa dugu fɔlɔ sɔnni mobili ka se a ɲɛ ka don mɔgɔ min b'a kɔnɔ bon mɔgɔ min wuli o wuli cogo la mɔgɔ nana se o ma k'a f'u ɲɛna a ye fara an ka kafiriw kɛlɛ a bolo kun na ko faama tɛmɛtigiw ye kafiriw ye. ne se nafolo ko tɛ dɔw ta ye. nafolo ko bɛ dɔw ta kɔnɔ nka nafolotigi ko tigi na ca nin caman nin bɛ yen kuma bɛɛ tɛ fɔ sɔrɔ nin hali arasi min ka ca la an b'a dɔn ba ye siribe ba ye fila de ye nka fila bɛɛ tɛ fila kalite ka ca o kalite min b'a la an b'o dɔn o lasiw bɔra yen an b'o dɔn o bɛ cogo di tiɲɛ min don u ko degulen don jamanadenya kɔnɔ bon olu wulila ka règlement compte de kɛ tajuru sara o de bonyana cɛnni nana du kunna donc a kɛra sisan an ka taabolo ye dɔw yɛrɛ bolo sigikafɔ man ka kanu sigikafɔ bɛ kɛ cogo min na kunnafoni de bɛ di jamana yɛrɛ situation kan jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ mana bi u bɛ sacrifice mana u sɛnɛ mana bi pour que jamana k'a yɛrɛ ye hakilila min bɛ olu yɛrɛ la tu kɔnɔ jamana ka kɛ cogo min na ko sigida ko lafiya cogo min na o k'u ka baganw kɛ o k'u ka sɛnɛw kɛ o ka lafiya sɔrɔ ka baara kɔnɔ n'i ye baarakɛla ye i maliyɛn den ɲuman ye i lafiyalen don mali sigi kɔnɔ fo o kunnafoni kɛ di u bɛ kunnafoni lamɛn o bɛ tu kɔnɔ u bɛ kunnafoni bɛɛ lamɛn u bɛ fɛn bɛɛ lamɛn fo ka o de ka kunnafoni kɛ d'u ma u k'a dɔn sigifɔ bɛ kɛ mɔgɔ min n'o ye o ko ɲɛmɔgɔ ye olu bɛ kɛlɛ filɛli la o olu bɛ fɛ ka jamana firi ka jamana segin nanzaraw ma ka silamɛya kɛlɛ nka minnu tu kɔnɔ marifatigi yɛrɛ minnu bɛ goni cɛla u bɛ k'a don u kunna k'u bɛ silamɛya kɛlɛli la est ce que i y'a faamuya ko in a kɔnɔ ka dun nka a bɛ se ka furakɛ ni kuma de ye kuma jumɛn kunnafoniw ka kunnafoniw di o yɔrɔ bɛ kunnafoniw lamɛn da comme sensibilisation ala kɛ centre gɛrɛlen Ivoire ka nord bɛɛ labila an ka maliyɛn bagantigiw ye k'a daminɛ Wongolo ka taa Fereke ka taa Tɛngɛrɛla ka taa Korogo ka taa Bunjali ni bagan fɛn fɛn bɛɛ a bɛɛ ye Mali centre baganw ye ninnu bɛ u caman de bɛ yen n'u taara u ka séjour la n'u ka séjour banna u bɛ to k'u denbayaw kɔrɔ ye Muritani fana nɔri k'a daminɛ Nampala ka taa fo Murujan Muritani nɔri Muritani frontière ni Mali frontière u ka denbayaw bɛ yen u bɛ u ka séjour kɛ i n'a fɔ an ka tontigiw bɛ taa u ka séjour kɛ cogo min na poste ni fɛnw na u bɛ n'u ka séjour kɛ ni minnu ye séjour banna u bɛ taa ka denbaya kɔrɔ comme jamana ko de don a bɛ se ka dilan cogo di mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan hakilitigiw minnu bɛ jamana yɛrɛ tɛ dɔn a ka ni kɛ minnu sigilen bɛ Bamakɔ kumaba fɔ ni fɛn dɔ la o tɛ k'a sɔrɔ hali u tɛ Bamakɔ quartier bɛɛ dɔn. ok basi tɛ Ismaël o ɲininkali kelen bɛ tɛngo ye fana la n'i ye jateminɛ kɛ minnu ka hakilina ye ko ka sigikafɔ kɛ ani ni banbanci ninnu cɛ cogoya min na ko tajiko ko bɛ se ka nɔgɔya parce que kɛlɛ dɔɔnin don ka ban parce que olu de jɔlen don ani taji sɔrɔli cɛ e bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ ko kana bɛɛ kɛ ni kɛlɛ dɔɔnin. mun sɔrɔ k'a fɔ komi an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'u bolo ɲɛsin jamana dɔ ma n'o ye Algérie même Nations Unies na u y'u bolo ɲɛsin a ma bon n'i y'a jate fɛnɛ minɛ ani banbagaci minnu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na n'u y'u ka chef ye mercenaire chef ye n'o ye Yad Agali ninnu ye donc maintenant u kalifa yɔrɔ n'u dogo yɔrɔ olu dɔɔnin don parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'u bolo ɲɛsin jamana dɔ ma n bɛ se k'a fɔ même Mauritanie yɛrɛ fɛnɛ b'a la parce que ni u kɛlɛla n'u jugunna u bɛ boli ka taa furakɛ yen donc yanni ka taa ɲini fan wɛrɛ fɛ i bɛ taa ɲini sanfɛ de n ka kuma kelen de don a tɛ taa ɲini yɔrɔ si ni Algérie tɛ ani Algérie bɛ sigi ka ɲɛfɔ a ye mɔgɔ ja Algérie puissance ye an kɛrɛfɛ jamana na a ma mɔgɔ ja Afrique bɛɛ Algérie puissance ye donc ni puissance bɛ ɲɔgɔn na intelligence de b'o baara kɛ fɛɛrɛ de b'o baara kɛ i fanga tɛ se mun na donc maintenant kunkolo de bɛ baara kɛ o yɔrɔ la dusu t'o baara kɛ yen o ye tiɲɛ de ye donc maintenant ni banbagaci minnu bɛ yen ninnu ye bandits armés de ye ninnu tɛ hali silamɛya yɛrɛ fɛ ni minnu bɛ ka bɔ réseau la ka kuma
kuma tɛ se ka kɛ n'olu ye parce que kumakan b'u da ko ka laïcité ko kuma de bɔ jamana kɔnɔ or jamana dun constitution bɛ fɛn bɛɛ bon constitution doit yira k'a fɔ ko laïcité o dagalen don ɔ ne ko k'o ta k'o bɔ yen c'est que bɛn tɛ kɔnɔ hali bi e bɛ kɛlɛ de kɔnɔ e bɛ dɔ de ka mission na maintenant i dun bɛ mɔgɔw fana ka mission na o dun ka jamana kɔnɔ laïcité b'o ka jamana kɔnɔ i tɛna silamɛya yɛrɛ foyi donc o b'a yira k'a fɔ bandits armés de don tɔgɔ fila foyi tɛ f'u ma n'o tɛ donc maintenant sigikafɔ bɛ kɛ ni jamana min o ye Algérie sigikafɔ bɛ kɛ ni jamana min ni sigakɛlɛ bɛ olu la ni walima bolo yɛrɛ ɲɛsin olu ma an ka ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye Mauritanie sigikafɔ bɛ kɛ ni olu de donc an ka ɲɛmɔgɔw ye a daminɛ ni Mauritanie wagati dɔw la mais ani Algérie ta fɛnɛ parce que déjà depuis accord d'Alger ko in bɔra Algérie bolo donc furugu tɔ bonyana parce que jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ fɛ ka marifa bila na réconciliation kɔnɔna la mais kuma kɔnɔna la tugun n'o sɔrɔla an ka ministre fɛ n'o ye Wage Ismaël Wage réconciliation ministre a yira k'a fɔ Tombouctou bâton o cira k'o jeni maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu y'an ka finitigiw kojugula su u ma an fɛ réconciliation ka se ka kɛ au moins fo justice fana ka kɛ parce que ni justice kɛra o bɛ se ka réparation nɔgɔya o bɛ se ka dusufaga nɔgɔya dɔɔni donc minnu bɛ tu kɔnɔna la an n'olu tɛ se ka sigi ani i y'a agali mercenaire de mission na an n'o tɛ se ka sigi kufa an n'o tɛ se ka sigi kuma bɛ bandits armés yɛrɛ bɔlen don ni tile filanin in na bon donc ani ɲɛmɔgɔbaw de bɛ sigi minnu bɛ yen k'a fɔ an yɛrɛ bolo olu bɛ k'olu dɛmɛ Teza Watane kɛlɛ kɛra yan nɔ donc bolo ɲɛsira Algérie ma Teza Watane kɛlɛ kɛra yan nɔ Ukraine y'a yira k'a fɔ k'a ye dɛmɛ se banbagaciw ma donc a bɛ taa sanfɛ de maintenant minnu bɛ kuma caman b'a la réseau sanfɛ n'olu tɛ se ka sigi donc sigi ka fɔ bɛ kɛ n'o don n tɛ se ka kuma fɔli la quoi wa kuma in de fana ye tiɲɛ fana sinon i ni Iyad sigira Togo o Togo dɛrɛ min bɛ Algérie de bolo n'i ko k'i ni Kufa bɛ sigi tant que Iyad ma fɛn fɔ Kufa ye donc maintenant mission fu b'i bolo donc en grosso modo ani Algérie ni Mauritanie de bɛ ɲɔgɔn faamu a ko la et en même temps an delila ka fɔ ni plateau kelen fana kan an bɔra CEDEAO la an bɛ AEC kɔnɔ mais an bɛ UEMOA la UEMOA jamanaw Côte d'Ivoire o b'an kɛrɛfɛ o menacé le don Sénégal pareil Bénin donc mun b'an bali an ka se ka force kura créer i n'a fɔ G5 Sahel ɲɔgɔnna dɔ an n'olu ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa au moins nin menace minnu bɛ yen nin bɛɛ ka se ka bɔ an bɛɛ da la donc bɛɛ n'i ka partenaire de don u fana ka partenaire b'u bolo u fana bɛ se ka wele da f'u ka partenaire ma u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na donc cogo min na an bɛ se ka bɔ nin crise in kɔnɔ. Bokan kɔrɔfɔ ɲɛna Danbele n bɛna e fan fɛ i ye kuma min fɔ faamuyali sɔrɔla mais kuma bɛ yɔrɔ min ye le problème tajiko problème ninnu i yɛrɛ natɔ i y'a ye jama bɛ sira kan i y'a faamu an bɛna taga o jama kelen ninnu bɛ yen personne i y'a faamu bɛɛ sigi bɛ taji e b'a yira k'a fɔ kuma na ko ni ala sɔnna tiɲɛ don ala ko tiɲɛ mais mun b'a yira anw na ko kuma min bɛ e da ko n bɛ argument mun avancera ko ni pétrole ko nin ko vraiment a bɛ se ka nɔgɔya ne ma se ko i bɛ se k'a don a détail kɔnɔ ka ɲɛ bon Bogele sani n ka don kɔnɔ fɔlɔ i delila k'an wele an delila ka kuma dɔ f'i ye n t'a dɔn ni i hakili b'a la n delila k'a f'i ɲɛna ɲɛmaa minnu b'an kun bi bi in na u ka baara ka gɛlɛn parce que u b'a ka baara fila de kɛ ka bi labɛn problème min bɛ yen bi sisan k'o labɛn ani ka a sini fana labɛn an filɛ min kɔnɔ sisan f'a ne da t'u la dépôt ko kuma la e bɛ se k'a faamu cogo di jamana min tɛ taji dilan taji fɛn fɛn bɛ don Mali kɔnɔ a taji kelen tɛ dilan a bɛɛ bɛ sanni kɔfɛ donc o taji sanni na o marayɔrɔ ba yɛrɛ tɛ e bolo n'i ye dépôt ta k'a lajɛ dépôt 4 de bɛ yen n'i ma fili ONAPU ta ye kelen Star Oil ta ye kelen Sanke ani dépôt fitinin dɔ bɛ aéroport la Kayita in jɔlen don a ka ca ni san 3 mais o baaraw tun kan ka kɛ depuis 2012 coup d'état tɛmɛla parce que an y'a ye k'a fɔ a siɲɛ fɔlɔ daminɛ o de la coup d'état kɛlen u ye sanction ta k'a fɔ ko u bɛna essence ni fɛnw bɛɛ jɔ litiri taara 100 la depuis o wagati mɔgɔ min bɛ sigi ka miiri dɔɔni i kan k'a bila i kunna a bɛ na ɲɛfɛ tuguni parce que e ka économie ne sirilen don a la i b'o bali cogo di o kun ye ka dépôt stratégique kɛ région bɛɛ la hali ni problème nana stock de sécurité dɔ bɛ se ka kɛ an bolo n'o ye taji maralen ka se ka di mɔgɔw ma sans problème fura ka sɔrɔ a la temps bɛ di sɔrɔ su ma o la k'u ka opération kɛ o la taji bɛ sɔrɔ ka don mais o baara ma kɛ o ye fɔlɔ ye filanan fana
i ko mun bɛ ne bolo k'a fɔ ko taji bɛ don u ko taji tɛ don a ka ca ni dɔgɔkun kelen mais o kɔnɔna la joli donna e ko ɲɛfɔ an ɲɛna parce que an bɛ mun bɛ yira an na i b'a mɛn mun ye c'est différent e ka don e k'a dɔ fɔ mun donna an ɲɛ mun na an bɛ se ka mun bɛ yira aw la taji don o don bɛɛ b'a ye k'a fɔ station dɔw bɛ yen olu bɛ ravitailler wa taji bɛ sɔrɔ courant dɔɔni min bɛ ka sɔrɔ a b'a ka bɔ taji de la a bɛ taa EDM na mɔgɔ station tile filanin na gɛlɛya bɛ yen parce que station caman datugula ka sababu kɛ taji jɔla niveau dɔ la ka temps dɔ ta san'u ka tila baara la. niveau sugu jumɛn ka temps jumɛn ta. temps tɛ dɔwɛrɛ ye o problème bɛ sira in de la. sira in de bɛ yɛrɛkɛ o yɛrɛkɛli tɛ dɔwɛrɛ ye opération de wulilen don o dogolen tɛ sirakamɔgɔ in si la o dogolen tɛ maliyɛn si la a bɛ se ka dogo Bamakɔ ka caman na hali n'i ye u ka décret labanw lajɛ yɛlɛma minnu donna finitigilakaw ka fan fɛ ka opération kura dɔ sigi k'a di garde chef d'état-major yɛrɛ ma nin baara bɛɛ b'o kɔnɔna de la. est-ce que o ni bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa. u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. mais cogo di e b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. sɔrɔsiw de bɛ ka sira in furan mɔgɔ minnu bɛ sira kan n y'o de f'i ɲɛna n'i ka mɔgɔ bɛ yen i b'u wele mun bɛ ka kɛ sira in kan donc ni i b'o o information dɔn taji donni o tɛ kɛ problème ye tile fila in na. wa ni ala i tɛ kuma ka ɲinɛ ala kɔ ni ala sɔnna ma a bɛ don parce que problème mana kɛ cogo cogo problème banbali tɛ yen. baara de tun bɛ k'a to a bɛ ka sumaya quoi. ne ka jateminɛ la wa tile fila in na n y'o de fɔ dɔ bɛ don an b'a ye fana mais n'a donna an bɛ mun ɲini gouvernement fɛ hali bi o ye taji dɔɔni min bɛna don u ka a kɔrɔkɔrɔ k'a distribuer ka ɲɛ. k'a distribuer qu'est-ce que tu veux k'a distribuer. ne bɛ fɛ ka min fɔ n ye fɛn dɔ fɔ an ka économie bɛɛ sirilen don taji la a kɛla courant ko secteur informel o fɛn bɛɛ ye taji ye ni économie jɔla jamana de bɛ jɔ i bɛ taa station na mobili caman jɔlen don ɲɔgɔn kɔ personnel de don u bɛ taa essence ɲini mun na u bɛ fɛ ka taa baarakɛyɔrɔ de la olu ta o de ye ka bɔ point dɔ la ka taa point dɔ la mais mun na gouvernement tɛ transport public prioriser. Pourquoi ce moment-là ka ko président cogo di. ayi o sagon transport public bɛ yen kun jumɛn na i n'a fɔ sotarama moto taxi ni fɛn ninnu o ye ka mɔgɔw ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka t'u bila yɔrɔ dɔ la ni olu prioriser la o caman fana da balo de bɛ o essence sɔrɔli na olu bɛ bɔ ka taa nasɔngɔ ɲini du jour au jour o essence in de la mais ne b'a kɛ n ka mobili kɔnɔ ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la mais ne bɛ se ka olu bɛ ne ta ka taa n'olu prioriser la a bɛ kɛ sababu ye frustration bɛ dɔgɔya parce que minnu ka baara don u bɛ ka mɔgɔw ta u bɛ ka déplacer n'o ye ni crise nana comportement bɛ falen ni o kɛla diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ comportement falenni fɔlɔ bɛ kɛ jumɛn ye ne bɛ n ta jɔ so n bɛ telimani ta ou bien n bɛ sotarama ta. mais o telimani ni sotarama eux sisan ye problème. o de ye k'a solutionner o ni olu prioriser la o tɛ dɔwɛrɛ o station de bɛ yira o la ni station na ninnu bɛ telimani ni sotarama transport urbain dɔrɔn de servir parce que olu de bɛ jama fanba ta ni essence gɛlɛya donna a la hali bɛ taa gɔyɔ min san sugu la o sɔngɔ bɛ yɛlɛ i bɛ taa tomati min san o sɔngɔ bɛ yɛlɛ i bɛ taa fɛn o fɛn san ko a bɛ dilan na a sɔngɔ bɛ yɛlɛ parce que a bɛɛ sirilen don taji la. mais sa yɔrɔnin dɔ bɛ yen ne ma min faamu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ station minnu i bɛ k'a fɔ ko état ka nin min kɛ ne k'a prioriser mais et pourtant fɔlɔ la station caman bɛ yen nɔ olu bɛɛ tun bɛ bɔ n'u ka citerne de ka taa o fa ka na mais an ye k'a fɔ o station bɛɛ tɛ bilen i bɛ taa n'i ye station ta tan sisan nɔ compagnie ninnu ta tan i bɛ taa sɔrɔ 4 dɔrɔn de bɛ ka bɔ n'a ka citerne ye donc olu fana mana na n'a ye u b'a k'u yɛrɛ ka station na u b'a feere u yɛrɛ ka station de la o de kɛ parce que fɔlɔ non seulement u bɛ dɔ jugu yɛrɛ fɛ u bɛ tila ka dɔ di station fitinin fana ma k'a feere dɔ i tɛ jama jɔlen a nana fajɛ mais olu b'a bila u yɛrɛ ko sisan nɔ parce que a t'olu yɛrɛ bɔ kuma tɛ k'a fɔ ko b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma mais n'o o dun kɛra hali bi cogo jumɛn na a bɛ se ka état bɛ se ka a wajibi olu kan ko bon k'a di sotarama dɔrɔn ou bien k'a di taxi ni fɛn telimani dɔrɔn ma. station minnu dayɛlɛlen don Traoré état ka papier de b'u bolo k'u yamaruya ka station dayɛlɛ ni gɛlɛya nana jɔn bɛ gɛlɛya fura ɲini an ka tɛgɛ bɛ jamana ɲɛmaaw fana de kan o la jamana kɔnɔ ɲɛmaa bɛ bɛɛ la ni nin mun fɔla ta n ye exemple de di an b'a fɔ banbagaciwale minnu bɛ nin kɛlɛ la caman ta tɛ diinɛ ko ye caman ta ye ma baara de sɔrɔ
ma baara sɔrɔ yan fɛ n bɛ ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ da t'u la wariko kuma mɔgɔ minnu nalen don ni transport in na telimani ni fɛn ninnu na ni o caman fana ka baara tiɲɛna k'a sababu kɛ k'u tɛ ka se ka taji de sɔrɔ ka taa u ka baara kɛ ka u dahirimɛ ɲini k'u ka mɔgɔ damadɔni balo o tɛna kɛ gɛlɛya ye don dɔ la o ye fɔlɔ ye n ye exemple di o de la ni gɛlɛya nana gɛlɛya kɔnɔna comportement ni gɛlɛya tɛ o tɛ se ka kɛ kelen mɔgɔ min bɛ taa baara la mɔbili la mɔbili bɛ olu bolo comme moyen de transport de mais mɔgɔ min bɛ sotarama bolo ou bien nka telimani bolo a b'olu bolo comme dahirimɛ ɲinina de donc ni priorité dila o transport urbain ma ka olu cɛ même k'a lajɛ bisi minnu kɛlen don k'u ka trajetw jɔ ko o bisiw reconverti temps dɔ kɔnɔ ka se ka population ta ka taa baarakɛyɔrɔ ni fɛnw na o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye o bisitigiw ka baara yɛrɛ tɛ jɔ parce que u bɛ reconverti san carburant ka don donc particulier minnu bɛ taa plein kɛ olu ka mobili bɛ bɔ a la parce que u mago bɛ ka taa baara de la donc ni o kɛla économie tɛ bin ten kojugu quoi parce que nin bɛɛ sirilen don taji la mais ni a ko ko o fura de ma ɲini taji tunna bɛɛ ka taa ara minɛ e kelen b'i ka mobili ta i bɛ taa baarayɔrɔ la sotarama kɔnɔ mɔgɔ 30 bɛ don a kɔnɔ e bɛ plein kɛ sotaramatigi bɛ taa plein kɛ ou bien sotaramatigi tɛ ka plein sɔrɔ a bɛ jɔ jɔn kan o mɔgɔ 30 kan au détriment d'une seule personne wagati kunkurunin kow de don ni gɛlɛya nana tagabolo sira dɔw de bɛ ta ka gɛlɛya kɛlɛ ni normal nana an bɛ segin an ka vie normale la o ye fɔlɔ ye filanan priorité ka di ambulances fana ma o ye santé secteur ye priorité bɛ ka d'u ma station dɔw la mais a bɛɛ tɛ priorité ka di olu ma u ka se k'a sɔrɔ k'an ka banabagatɔw ta priorité ka olu ka priorité ye ta ta o n'a donna n'olu m'a sɔrɔ ma da la ni mɔgɔ b'a sɔrɔ dɛ parce que olu ka baara ye k'an bɛɛ lakɔlɔsi de ni i ko a tɛ di olu fana ma ko i b'a di tancogo la i bɛ fiɲɛ don baara caman na donc solution caman bɛ yen peut-être tagalen ɲɛfɛ an da bɛna to a tɔ la k'a ɲɛfɔ. Baba e ko ko on va discuter avec qui i y'a faamu e tora ne m'o yɔrɔ de faamu donc e yɛrɛ fɛ on va discuter avec qui pourtant sababu bɔra mɔgɔ min na babanci ninnu olu dɔnnen don pourquoi ne pas s'asseoir discuter avec eux e ko ko a bɛ ka mun ni mun de fɔ i tɛ don a kɔnɔ mun na a tɛ se ka sigi n'o ye pourquoi. Voilà n y'o fɔ mun na bɛɛ b'a dɔn minnu bɛ ninnu ɲɛfɛ bɛɛ b'u ka hakilila dɔn. n bɛ na de ye bɛɛ b'a dɔn mun bɛ ninnu ɲɛfɛ jɔn bɛɛ juma jɔn de bɛ ninnu ɲɛfɛ jɔn. Yag a dalu b'i bolo wa bayi. je te pose une question. A dalu maliyɛn bɛ bolo. a dalu maliyɛn bɛ bolo k'a fɔ Yag de ye ninnu ka ɲɛmɔgɔ ye o dogon tɛ maliyɛn si la. An delila k'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw kumana Amadu Kufa ye Amadu Kufa ko ta kuma Yag fɛ. A y'o mɛn o. non o ye mun mɛn nin o tigi ka hakilina don i y'a faamu. ayi o kumana n'a ye de o kumana n'a ye de. donc o tigi ye mun fɔ a dalu dɔw cɛ dalu b'ale yɛrɛ bolo. jɛkulu ɲɛmɔgɔ b'a la Mali ɲɛmɔgɔ ye Asimi de ye Asimi Goyita de ye. Mali ɲɛmɔgɔ ye général Asimi Goyita de ye. ninnu ka ɲɛmɔgɔ ye Yag de ye. Yag fana ni minnu bɛ kuma na minnu bɛ ka Yag bila nin ko in na olu fana dɔnnen don olu ka hakilina dɔnnen don o ye farajɛ minnu ye farajɛ nanzara minnu ye o dɔnnen don. donc c'est-à-dire que Yag Gali bɛ baara la nanzara don ye nanzaraw de ye nanzara sugu ma ba nanzara ka sariya irisi b'a la. non bɛɛ b'a dɔn ko irisi kɔni bɛɛ b'a dɔn ko irisi tɛ nin ko in na bɛɛ b'o dɔn. chinois don. ayi bɛɛ b'a dɔn ko chinois fana tɛ nin ko in na. mais bi Yag précisé Yag b'a ka baara kɛ Algérie ni Faransi de ye. si Algérie ani France cogo di e ka don détail kɔnɔ voilà pour tu te sens à l'aise là. Yag b'a ka baara kɛ Algérie ni Faransi ye. Mali ni Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ bi Algérie tun bɛ min sɔrɔ Mali la a t'o sɔrɔ ni Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ Faransi tun bɛ min sɔrɔ Mali la a t'o sɔrɔ. i ye kumaba fɔ dɛ ni Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ bi comme an mago b'a la cogo min na. donc Algérie tun bɛ min sɔrɔ Mali la a t'o sɔrɔ. mais Algérie tun bɛ mun de sɔrɔ Mali la. Mali nord bɛɛ fɛn bɛɛ de bɔ Algérie a tɛ dédouané o bɛ don n'a don cogo min ka d'u ye o bɛ bɔ n'a bɔ cogo min ka d'u ye a bɛɛ y'a ye
que san tɛmɛlen na hali de ka avion kuturu jeni drogue kama nord la kalama kɛ ne to kalama non i b'a kalama malien bɛɛ bɛ ne kalama nord kɔni labilalen tɛ bi régime b'an kunna bi an b'o fo trahison wallahi ninnu hinɛ bɛ ne na billahi hinɛ bɛ ne na kuma ba ko sunu wallahi billahi hinɛ bɛ ne na o hinɛ bɛ la cogo di ti se ne sira ɲɛ mɔgɔ min kama dugu ka jaka bɛ komi ɲɛ bilen ɲɛmɔgɔ nin kuma fɔ ten de ne m'a f'i m'o sirannen don bi n bɛ ba bila nin baara in na o ba ye kelen de delila ka n bɛ diɲɛ de ɲamana ba ye kelen delila ka cercle kelen kuturu a sɛsɔkɔn bɛɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ mɔgɔ bɛ minɛ mun na k'a d'a bɛɛ ma sɛsɔkɔn 20 ne delila ka kɛ sirifɛrɛ kelen taara a la donc i seko kɛ k'a kɛ ka seni mun bɛ ɲɛ ba ye kelen delila ka cercle kuturu fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ jeunesse ma nin ko min filɛ ka na nin ye 2020 ni ko min filɛ ka na a ye wuli an ka mɔgɔw sensibiliser o ye sensibiliser problème ayi o sɔrɔ nin sensibiliser problème nana ni banzaramu ko u kuma ka don u bɛ dɔbɔ kɛ duguw la i n'a fɔ ɲɔgɔn fɔ a ye wuli a ka fara an kan an ka kafiriw kɛlɛ o tɛ ka foyi kɛ ka bɛn kan an bɛ na ni silamɛya ye bɛɛ bɛ lafiya bɛɛ bila hukumu kɔnɔ u bɛ yala misiriw la k'o dawa de kɛ ani wɛrɛdaw la bɛɛ ye cercle kuturu jeunesse fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka vérifier a ma kɛ dugu la dɛ télévision yɛrɛ taara a la ni ka taa a kuncɛko la k'a fɔ jeunes ye a ye taa commune bɛɛ la a ka taa message lase n'a bɛ taa commune min na commune dugutigi bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a n'a commune ɲɛmɔgɔw k'a f'u ɲɛna u ka taa n'a ye ko seginna ko togodaw la ko wɛrɛdaw la ka taa ɲɛf'u ɲɛna mun bɛ ka na anw ye ne natɔ ye o nka mun a ma se ka kɛ a ma se ka bali bon an y'o kɛ o don kama a ye nafaba ɲɛ nka mɔgɔ ninnu mɔgɔw b'a ka min miiri kɛlɛ kelen min tun bɛ nord la n'a bɛ fɔ ko rebelle kelen de filɛ bi mali fan bɛɛ bi nka o y'a cogoya yɛlɛma ka mɔgɔw hakili yɛlɛma de ni ninnu ye sago sɔrɔ bi ka jamana minɛ bi don mun na o don bɛɛ azawari ko kuma banna n'u ma jamana tilalama 3 kɔni olu balina la sinon 2 kɔni tɛ kuma kɔni t'a la wa an minnu bɛ sidi la n'an sigila k'an bɛ filɛ ko an fɛ ko minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la bi k'olu kungo de don bilahi an bɛɛ kungo de don an bɛ san yirika caman de kɛ an bɛ kɛ cijeni ye mais bayo mais an bɛɛ sigi mais ne ye ɲininkali dɔ posé Damelo kunna bon sisan e yɛrɛ natɔ e yɛrɛ station falen don i bɛna sigi ka taa station falen don ko nin bɛɛ ye essence gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ vraiment an bɛ se ka bɔ nin na an bɛ se ka bɔ yen cogo min na n b'o ɲɛfɔ n bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ k'o ta ba la e k'o ɲɛfɔ bani o k'a fɔ pétrolier bɛɛ ɲɛna bɛɛ ka na kɛ bateau ye Conakry pétrolier bɛɛ bateau bɛɛ ka na Conakry mais pétrole bɛ mais ka bɔ Conakry ka na Bamakɔ fɛnɛ sira citerne ma nɔgɔ sira kan dɛ n bɛna o de ɲɛfɔ a b'a baro di o sira man ɲi parce que kulu b'a la nka n'i wulila dɔɔnin n'a kan ka boli tile 1 n'i y'a boli tile 3 i kɔni i tɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ a mɛ ba kulukɔti fɛnɛ ka jigin kulukɔti kamiya tɛ tilen ka taa citerne citerne bɛ tilen ka taa Conakry o mais ne bɛ k'a ɲininka yɔrɔ RC dɔw bɛ kɛ Mali ka tɛmɛ a citerne n'a bateau na Conakry de donc si moi j'ai bien compris e ko pétrolier bɛɛ u bɛɛ ka na ni bateau ye u ko dɔn bateau ninnu ayi u bɛɛ karaba na minɛ min san wa bɛɛ ka minɛ bɛɛ ka fɔ k'e ka minɛ commandé voilà i ka fournisseur ɲɛna o ko destination fɔ Conakry mais o tɛ ɲɛ o bɛ taa san min de n bɛna dalilu di tabi bɔrɔ caman na a y'o ka ca nka n bɛ fɛ mun fɔ dɔrɔn ne minɛ na destination kɛra Conakry k'i bɔ kuru Mali ka na Bamakɔ kilo 80 dɔɔnin k'i bɔ Tɛngɛrɛla ka na Bamakɔ kilo 100 joli don k'i bɔ Sénégal frontière la ka na Bamakɔ kilo 100 joli don fo ka ne ko gɛlɛyara an ka kɛ ni hakili de ye kuru Mali Bamakɔ kilo 80 dɔɔnin a kilo 80 dɔɔnin i b'i bɔ kuru Mali fɔ Bamakɔ yan i bɛ dugu de la i t'a bili quoi k'i bɛ voyager yɛrɛ heure 1 dɔɔnin faamaw bɛ se ka wuli ka daminɛ kuru Mali sira côté 2 bɛɛ n'i y'a mɛn k'u bɛ fɛngɛ ci citerne na yɔrɔ jan fɛ tan b'u bolo
mais c'est à côté fleuve talendo et c'est gela bekala ko va be do mona o don ka damle c'est à côté fait clos demandant c'est à côté clos demandant o ko bolo do o do la fiala amoti mo bi so le ko ka basiki si tu ne belle ma konakiri. Est-ce que c'est possible? Damele, comme tu es spécialiste là, ce que lui dit là, est-ce que c'est possible? Bon, au niveau là, à Manor, on a mis au là, comme il y a fait madame Nella, c'est ça, on a dit que sera flare fait ni au Côte d'Ivoire sera, ni Sénégal sera, mais Guinée t'a exploité l'intercosabe au Sababu Fanakacha. Il y a un pétrole ta mal là, moi on mène un bateau de port là, kata pétrole ta, à tête même roquelinga. Où est ta pétrole sans raffinerie là, généralement. Par exemple, de ma Côte d'Ivoire raffinerie, Mouming, CI, ou bêta pétrole sans y, ou bédonaï. Sénégal ta fana la même chose, mais Sénégal ta famba basé les mais il n'a pas fournisseur ou va fournir à un port là, ou bêta à tout port là, ça n'a pas déchargé, ou va ça, ou va qu'être dépôt qu'on obtient à ta donne canana. Bon, Côte d'Ivoire ta fana, ou fait ma mi, raffinerie mais o raffinerie be se ka olu ka besoin bɛɛ bɔ k'a sɔrɔ mun bɛ kɛ ka raffinerie la fonctionner ni o ye pétrole ye o bɛɛ tɛ bɔ Ivoire yɛrɛ u bɛ caman san kɛrɛfɛ dugu bolo i n'a fɔ Angola ani Nigeria ninnu donc an ka solution tagalen jan na mun an yɛrɛ ta raffinerie k'an fɛ yen. Bon d'accord, ça va. Donc je reviens, bye bye. Voilà, donc pour les pétroliers bɛɛ o kulo b'i la donc comme a ɲa ɲininka dɔw yɛrɛ fɛ donc o de ye premier parce que là groupe Malika suru la Guinée là Bamako là Tengri là au frontière suru Bamako là au Kadjan il va frontière Kadjan la frontière donc merci beaucoup attaque Mekerani naga nous la Guinée fait attaquer la quai attaque que ne sera si kema bibara mke groupe Mali Bamako il va sur ni katana il va frontière là sur la bakela c'est quoi sera déjà là sera déjà pourtant la Guinée a vibré qu'elle là-bas non j'espère non la caméra est là ah bon d'accord caméra est là on dirait que bleu bateau nanana engrais bateau nanana carburant bateau nanana d'accord on a la gueule sur le bini d'accord donc il fait pas de discussion avec discussion maganga Kenny Moulou non d'accord parce que ça ne peut pas Kenny oui ok la discussion avec Kenny Moulou au tena son au lieu de se faire ma vie et régime de lui ah donc il fait ça au lieu qu'à ambition et régime ne ka wuli ka le régime de boudron là donc on va la yo au lieu que l'intérêt flat très ça le boudron olu amogo be yere mona o yere yanga boy kele de kele fait koy kele o droit de do d'accord yere mon vêtement là c'est la côté na mun marfa be mun do tukono no le fo o ya bloc kuna ka fo ko ya do kuna ko c'est la mekodo wa bulu kun fa na ko c'est la mekodo na sai blessé be c'est la sababu ko o ka da ka fo ko yere minyi d'accord fari voilà donc et ya ira ka fo ko pas de discussion. Non, discussion mais que il y a des parce qu'il y a des Tchidéni, il y a des mercenaires. Mais avec un joy, avec un Algérie. Ah mais pas il y a quoi France ba ko non mais Algérie mais Algérie a quoi dedans? Merci. Otena akumada na ka nyamo da yira ka fo na autorité men kuna bi. Ko ne ka problème basique ko Algérie. U ya yira ka fo fene u ye bamra tuye Mali territoire rodokan. Donc il faut que vous couchiez et que l'Algérie barre à ma quand on a drone na jigi mais on y a mis comment na problème le fait que si tu décèles de radio ou faire ma cabo ou faire ma cata bamagachi barata bamagachi femme dina mo o be ya fa ni fait au teneur fa fait ma fo madame na nor la na ngana akli jabo ko la
Adam na mere enfant ne fait kana oh ben maintenant on va ci kele be jonne ka ci la ni be jonne ka ci la ouais mais au donne ni mo be na Algérie ne va faire tra sur kuma ma fo ko ma sonné parce que ka explication ka fo ko an nyamgo yere yu bolo ne shu ma be ko jamana nyamgo da quoi mais bien sûr jonne se ka temo sans fait et service renseignement ko ne ta ko ne te gouvernement ko donc munu be bara chema ni kuma bora ulu yere da ama ni yere jumet kun fo ata nya fo je so bala no Nations Unies ka to ma kashike Algérie kala tu ka ngo droni fona digi o digi na o mala jonne to kalama ka kala galo tigɛ k'a fɔ ko a kun b'olu ka territoire sanfɛ jɔn bɛ nkalon tigɛ Algérie a yirala k'a fɔ ko bon i ye fɛn min jigin o Caracas nana yɛrɛ sɔrɔ Mali territoire sanfɛ i y'a jigin ni kilomètre hakɛ min ye normalement e y'a jigin n'ale ka territoire sanfɛ a ɲagasaw kana ka jigin e ka territoire de kan mais mun y'a fɛ Mali territoire sanfɛ Mali ka makasi fɛnɛ don donc hali bi an b'o makɔnɔ la ko Algérie ka taa ka jaabi don Algérie dɛsɛlen don an bɛ k'a makɔnɔ donc an t'an bolo ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma dɔwɛrɛ tɛ binaja ye Algérie de donc ça veut dire qu'il faut forcément discuter avec obligatoirement le gouvernement algérien tant que n'a ma kɛ an bɛ lafiya mun ɲini an t'a sɔrɔ parce que a sababu dɔ ye jumɛn an ka partenaire ye Russie an bɛ ka matériel san Russie fɛ an ni Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka n'an dɛmɛ kɛlɛ kɔnɔ a ka cɛden dɔw bɛ yan o ye Russie kelen an ye makasi ta k'a ɲɛsin olu yɛrɛ ma olu y'a yira k'a fɔ hali kɔsɛ na u ka ministre ɲininkara affaires étrangères Mali ni Algérie cɛ mankan b'a ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ k'a t'a da don Afrique problème na nin ye terimaw de et maintenant a tɛ a kuma pousser ka se yɔrɔ si ma o bɛ se ka kɛ cogo di mais pays b'a ka intérêt lajɛ pays ko t'a la ko ye intérêt ko mais bien sûr intérêt bɛ jamana ko ye hali n'a sɔrɔ n'i taa jamana dɔ ka taa bin u kan ko u ni bɛɛ karaba ka na ni a sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ i b'a kɛ c'est à dire que diɲɛ yɛrɛ sigilen don jeunes de kan a b'a kɛ to kuma n'a fɔcogo la force bɛ mɔgɔ min na o de ta ye diɲɛ ni force t'i la o tuma na i b'i majigin et maintenant an b'o force de ɲini an bɛ don min na ko bi donc force bɛ Algérie la quoi mais bien sûr jamana o jamana kun y'an ka dɔrɔnin jigin ni Algérie kun tɛ an kɛrɛfɛ jamana la ko wɛrɛ tun bɛ fɔ a la o ko wɛrɛ jumɛn an bɛ riposte kɛ ça c'est clair mais n'i y'a ye k'a fɔ Algérie bon ne taara plateau la ko n bɛ kuma munumunu koyi an bɛ solution ɲini de la wa an kɛ yɛrɛ ye de koyi n'a gɛlɛyara anw ta ye jelika ɲini de ye minnu bɛ foroba baaraw la gɛlɛyara togo o togo a bɛ bila olu ka continent donc n bɛ mun f'i ye tant que an ma sigi ni Algérie ka kuma an bɛ lafiya mun ɲini wa an ka développement fana u b'a freiner parce que mun na tant que i bɛ kɛlɛ kɔnɔ i tɛ se ka jamana développer c'est impossible. non c'est à dire que notre problème de pétrole tout ça la base mais an kana taa yɔrɔ jan c'est l'Algérie qui a la base de tout ça. non n'i ko ko pétrole n b'o yɔrɔ bila entre guillemets parce que mun na maliyɛn caman tun b'a fɔ ko Algérie bɛ ka nin kan na ko parce que bɛ ka pétrole bɔ Faransi bɛ ka nin ka pétrole bɔ expert yɛrɛ b'a fɔ ko pétrole foyi t'an fɛ yan nɔ fɔlɔ parce que a bɔli ma daminɛ. une question pétrole foyi t'an fɛ yan spécialiste bɛ na di est ce que pétrole b'a fɛ ou b'a t'an fɛ. ne ma sɔn kuma pétrole recherche y'a yira k'a fɔ pétrole bɛ Mali la fo ye bloc 20 quelques blocs Mali la kɛ Mali la mais Mali c'est vrai Mali la n ye 20 quelques blocs fɛ par exemple Kati cercle la gazi yɛlɛ yɔrɔ min na o bɛɛ bɛ jate pétrole ça comme énergie fɛn o fɛn quoi dɔ in na kana a to n ka tila kuma la o ye recherche banna mais pétrole bɔli de ma daminɛ. mais mun de b'a bali. mun b'a bali jamana kelen budget tɛ se ka pétrole bɔ kelen. jamana kelen. Mali budget a tɛ se ka don pétrole la ko a bɛ taa bɔ o de y'a to an tɛgɛ bɛ di dɔ ma mun b'i tɛgɛ bɔ a nɔfɛ ka n'a baara kɛ o bɛ dɔ ta an bɛ dɔ ta. n'an bɛ se k'an tɛgɛ di jɔn ma an bɛ se ka dɔ ta. an ni Russie bɛ se k'a baara kɛ o ne bolo o tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw daminɛ la o Russiw ka expert dɔw bɔ la dɔw kan ka na prospection na tuguni k'a dɔn réserve mun bɛ dugukolo jukɔrɔ mais nin baara n bɛ ka nin mun fɔ tan nin kɛla a ka ca ni san 20 ko ye. d'accord ok expert y'a yira k'a fɔ recherche kɔnɔna la a sin bɛ yen ne ka kuma na n y'a préparé latigɛ n taara dɔrɔn bi tant que i ɲɛ ma da pétrole kan ne ka kuma tɛ expert ko ten tant que i ɲɛ ma da pétrole kan i tɛ se k'a fɔ ko pétrole bɛ yen a siga bɛ se ka kɛ mais k'a fɔ k'a bɛ yen fo ɲɛ de ka d'a kan wa a ye kuma min fana fɔ fortune de don wari de don ka se ka prix kelen fɛn kɛ expert y'a yira n na k'a fɔ ko fɛn fɛn miliyari 20 ɲɔgɔn ye k'o bɛ se ka recherche kɛ prix kelen na ko wa hali dalen t'a la fana k'a bɛ se ka sɔrɔ. Il va faire. Oui, mais pourtant, ici là, ATT avait dit en 2007 que le pétrole est ATT a fait, il y a quelques campagnes, il a fait rechercher les dames là. Avec la Romun Foni. Donc, à la Kumana, il y a là qu'à faire rechercher les dames là, ni Australiens.
i y'a faamu o Algérie kɛlɛ min fana filɛ nin ye a contrat dɔ kun dira u yɛrɛ fɛnɛ ma u ka ɲinini k'a la o Algérie kelen bon on bɛ se k'a fɔ o mankan kelen de fana b'a n'u cɛ parce que déjà Kolota ye 2012 kelen kana kɛ et maintenant Algérie taara insécurité kama donc fanga min nana o mi i ɲɛ filɛ Algérie la donc o bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɔnɔna la parce que ne bɛ fɛ ka mun fɔ quoi Bogele f'a ka faamu jamana a da magara fɛn na k'an bɛ taa Guinée k'an kana ka taa Guinée fɛ Guinée tɛ foyi produit a bɛɛ dilanlen bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na de Guinée ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi yɛrɛ jɔyɔrɔ b'a bolo à 17% sinon Guinée fɛnw bɛ taa Pays-Bas b'a la Grèce b'a la Faransi b'a la même Espagne b'a la bon donc n'i y'a ye k'a fɔ an ka opérateurs mun ɲɛsin Guinée ma u b'a dɔn k'a fɔ kun fɛnɛ b'a la donc n'i y'a y'u ɲɛsin Côte d'Ivoire ni Sénégal ma kun de b'o fɛnɛ na o de la an ka kuma kɔnɔ n ye kuma daminɛ ni dugu fila kan sinsin kan o yɔrɔ la ne tun na kuma na toi tu dis que ale ye mun fɔ Guinée ka pétrole oui Dambele ye kuma dɔ fɔ n bɛ kala sigi a ka kuma kan i y'a faamu parce que au moins raffinerie filɛ nin Ivoirien a bɛ Côte d'Ivoire donc Guinée a tɛ Guinée tɛ bayɛlɛma foyi kɛ Guinée b'a bɛɛ bannen de san ka na n'a a ka port la donc ka sɔrɔ k'a ka feere kɛ donc n'i ye o ko ta k'a lajɛ o ni Côte d'Ivoire ta danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka opérateurs Côte d'Ivoire de b'u arranger Sénégal de b'u arranger parce que bi kota u bɛ nin ko in kunna a mɛnna n'o tɛ n'o tɛ Guinée port labila anw ye k'a da nɔgɔya depuis embargo wagati mais n'i y'a ye hali bi an ka opérateurs tɛ k'u ɲɛsin Guinée ma hali bi u bɛ Côte d'Ivoire ni Sénégal la sɛbɛn tɛrɛ bɛ yen de d'accord i y'a faamu donc ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ mun fɔ nin ko in Bogele a ka kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw a ka kan ten u ka bɔ u ka kuma u ka jamanadenw na rassurer ni kungo kɛra du kɔnɔna la dutigi i bɛ bɔ ka jamanadenw na rassurer hali ni président m'a kɛ a ka premier ministre bɛ se ka kɛ parce que ale de ye porte parole ye gouvernement kɔnɔ donc u ka fɛn fɛn jamanadenw ye ka basigi kuma fɔ n ye i bɛ se ka faamu cogo min na a filanan o ye jumɛn ye n y'a fɔ n ka kuma daminɛ n ko sigalen don n'a y'a sɔrɔ an ka jamana marabaga minnu b'an kunna kɛrɛnkɛrɛnla ministre yɛrɛ bɛ pétrole ko min kunna est ce que station hakɛ min bɛ an ka territoire sanfɛ a da dɔnnen don wa parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ n'a ma bon peut-être a bɛ sɔn ka kɛ baasi ye n t'a dɔn n'a bɛna kɛ baasi ye bi bi in na maliyɛnw yɛrɛ kɛlen don ka station dayɛlɛ bi alihamudulilayi fɔlɔ jamana wɛrɛ mɔgɔw ka station de tun b'an fɛ yan hali n'a sɔrɔ n'a bɛ piloter ni maliyɛnw ye i b'a ka faamu an da magara dépôt ko kan an y'a yira k'a fɔ Sarwell bɛ yen Sanke bɛ yen Konapu bɛ yen i y'a faamu donc mun bɛ kɛ a dingɛ kɔnɔna la a ka dɔgɔ a dɔgɔya dan ye bon maintenant citerne hakɛ joli bɛ don jɔn de ka citerne bɛ don u bɛ mɔgɔ joli de arabita ye u bɛ litiri hakɛ joli de bila o fɛn ninnu kɔnɔ donc là c'est un problème donc halisa an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ Bogele a ka kan an bɛna na solution na voilà ok an bɛna na solution na Bakari Isa n bɛ ɲininkali min k'i la sisan ne ko escorte min bɛ ka taa ka citerne fɛn ka na est ce que e yɛrɛ bolo o de y'a solution ye wa k'a to citerne bɛ se ka na wa ou bien k'u to u yɛrɛ ma bon sani n ka don o kɔnɔ fɔlɔ a ka kan ka kuma caman lakelen dɔɔni o ye jumɛn pétrole ko kunkan ko jɔnni ka côté la Fane ka côté la pétrole filɛ nin ye niveau saba de don niveau fɔlɔ o ye prospection et recherche n'i bɔl'o o la i bɛna exploitation kɔnɔ i mana bɔ exploitation kɔnɔ o y'a bɔli yɛrɛ ye quoi i bɛna phase de développement kɔnɔ ka dɔ fara puits kan hali bi mais niveau prospection kɔnɔna la puits dɔw bɛ senni daminɛ dépôt kɔnɔ recherche kɔnɔ o de b'a jira k'a fɔ ko pétrole bɛ yen donc document bɛ Mali la wa document dogolen tɛ dɛ document min y'a jira k'a fɔ pétrole bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ sur la base de ces documents o de y'a to u ye yɔrɔ tilan blocs ni ɲɔgɔn cɛ 20 et quelques blocs ni e nana en tant qu'investisseur o baara kɛlen no ka ban donc e bɛ permis dɔ de san i b'o bloc permis dɔ san i bɛ recherche continuer k'a lajɛ n'i bɛ exploitation kɛ ou bien n'i tɛ exploitation kɛ et je pense que u b'o au niveau de la au niveau la n da tula la k'a fɔ ko Russie expert dɔw nana dɔw kan ka na ka a baara kɛ olu caman ka baara ye k'a dɔn réserve pétrole bɛ yen mais a réserve ye joli ni bloc kan a bɔli ka kan wa musaka b'a bɔli la wa ou bien ni musaka t'a la n'a bɛ to yen mais pétrole kɔni yeli dugukolo jukɔrɔ nɔgɔ foyi t'o la pétrole bɛ yen mais ani bɔli ka kan ani bɔli ma kan o recherche poussée de b'o tɔ di i da tula la hali Algérie t'a la nord partie dɔ recherche kun dilen no Algérie de ma puis dɔw de sen na
o recherche kɔnɔna la caman m'a faamu ko Algérie bɛ ka Mali pétrole bɔ ka taa n'a ye parce que i tɛ se ka recherche kɛ ka ban n'i ma hali puits kelen sen mun bɛ taa yira i ɲɛ la k'a fɔ a bɛ yan n t'a dɔn ne bɛ k'a faamuya ayi yan nɔgɔ foyi t'o la. bon e y'a ji fɔ Australie donc i t'a ten i ma don o la ko k'a dira Australien fana bɛ pétrole bɔra. ka pétrole non t'o kalama. an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ si tɛ Mali la mun bɛ pétrole bɔ. c'est pétrole ma bɔ dɛ n y'a préciser dɛ a b'a fɔ ko pétrole bɛ ka na bɔ dɛ u nana ɲinini kɛ a tɛ tɛ ka taa na a waati yɛrɛ maliyɛn caman ko ni nin daminɛna est ce que furugufurugu tɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ parce que a daminɛ jamana o jamana kɔnɔ kiiri bɛ wɔyɔ kɛrɛ. ani k'i ka kuma laban jaabi o yɔrɔ fana la i ko mun na an yɛrɛ t'a kɛ recherche wari ka ca kojugu ni n y'o de fɔ recherche i bɛ mun don pétrole ɲini na a ka ca ni Mali musaka san 10 faralen ɲɔgɔn kan. ni recherche min ka wari ka ca c'est que an b'a wasa kɛ toujours o kɔfɛmɔgɔ o bɛ na ni pétrole. o tɛ an dɔrɔn o diɲɛ jamana bɛɛ de o c'est comme dɔɔni-dɔɔni de bɛ recherche niveau la n'i ye n ka kuma to yen a ka taa i bɛ caman faamu a la munna jamanaw tɛ sɔn k'u ka wari don recherche la a kɛlen ko loterie de. e bɛ wari don recherche la mɔgɔ min bɛna permis san ka recherche kɛ n'a ma fɛn sɔrɔ a ye mun don a la a banna jamana tɛ se ka i ka musaka ta ten surtout jamana min kɔnɔ musaka ko problème min ko a b'o kɛ ka taa musaka don a la k'a sɔrɔ fɛn tɛ a kɔfɛ o de y'a to caman b'a fɔ dugu jukɔrɔ fɛn bɛ ka bɔ munna nin tigi ta ye sigiyɔrɔma 60 sigiyɔrɔma 80 jamana ta ye sigiyɔrɔma fitinin dɔrɔn parce que o tigi ye musaka de don a la jamana ye papier de d'a ma. donc n'a bɔli daminɛla jamana ka part bɛ k'a la parce que ressource ye jamana ta de o part dɔrɔn tɛ impôt ni taxe minnu bɛ sara o bɛ di jamana fana de ma mais jamana minnu b'a kɛ généralement i b'a sɔrɔ experts b'u fɛ yen mun bɛ se ka contrat négocier ka ɲɛ u ka se ka bɔ sɔrɔ a la jamana kɔnɔdenw ka bɔ sɔrɔ a la pétrole ko in bi ko tɛ dusuko tɛ i b'i tɛgɛ di dɔ de ma i n'a bɛ jɛ k'a kɛ o de y'a to n ka solution long terme kɔnɔ o kumaw de b'o kɔnɔ mais mun bɛ se ka kɛ sisan i n'a fɔ Traoré y'i da to a la ko escorter ye solution ye ou bien solution tɛ ne ka baara tɛ sɔrɔsiya ye mais n ye caman kɛ ni sɔrɔsiw ye n bɛ se k'a fɔ n yɛrɛ jɛɲɔgɔn tila bɛɛ ye sɔrɔsi ye n'i y'a mɛn u ye escorte sira ta i b'a sɔrɔ u bolo o de ye solution dɔ ye wa o ye dɔ yira an na caman escorte la ka don sanni ni gɛlɛya cɛ mais ni ni jugu bɛ ɲɔgɔn na e bɛ sira fɛn fɛn ta baara la a fana bɛ taa yɛlɛma kura de ta ka o sɛgɛrɛ donc ni u ye yɛlɛma kura ta ka fiɲɛ don escorte la sisan ne bolo mun kan ka kɛ o kɔfɛ o baaraw daminɛla i n'a fɔ n da tula la k'a fɔ conseil des ministres tɛmɛlen na a don an y'a mɛn k'a fɔ ko opération kura dɔ sigila n'o ye kurukanfuga ye a ka baara bɛ na kɛ min ye a bɛ se ka kɛ o route ninnu sécuriseli pour que escorte bɛ se ka tɛmɛ o tɛ escorte bali o de y'a to n ko minnu b'o kɛrɛfɛ dugu ninnu na caman b'a dɔn mun bɛ ka kɛ kungo kɔnɔ bi bi in na sani escorte ninnu ka don caman b'a dɔn sira bɛ ka tɛntɛn cogo min na munna a jɔlen bɛ frontière la ou bien a bɛ dugu dɔw la fɔlɔ o baaraw bɛ ka kɛ caman b'o kalama donc o y'a solution dɔ ye solution filanan ye min ye ni i ye armée yɛrɛ ta k'a lajɛ taji fɛn yɔrɔ bɛ u yɛrɛ fɛ yen u ka taji baarakɛlaw ni o ye démarcheurs citernes b'u bolo chauffeurs b'u bolo pour que ka dɔ bɔ gɛlɛya la ni embuscade dala convoi ɲɛ bien vrai que n tɛ militaire ye civil ni militaire ka réaction tɛ se ka kɛ kelen an b'an ka chauffeurs fo nin yɔrɔ la minnu bɛ ka taa taji ta ka don u ni kama pour que an ka se ka dɔɔni sɔrɔ ka k'an ka fɛnw kɔnɔ o proposition na munna o chauffeurs t'a ta civils kana bila frontière la n'olu nana bila yen sɔrɔsiw ka chauffeurs ka citerne ta ka don convoi la ka don n'a ye parce que en cas de problème ni ko dɔ kɛla olu ka réactivité ni ba kelen ɲɔgɔn na o bɛ se k'o bon olu ka baara dɔ ye u b'o tɔ lajɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na mais ne ta ye hakilina dɔɔni ka fara u ka baara kan olu de b'u ta ɲɛ dɔn ni chauffeur militaire bɛ volant na ni ko dɔ ye convoi sɔrɔ o ka ye réaction ni chauffeur civil ka réaction tɛ se ka kɛ kelen parce que ale ka baara de don a y'a kalan embuscade kɔnɔ i bɛ se ka évoluer cogo jumɛn na donc ni civil sera n'a ye frontière la
militaires bɛ se ka attaque dun ka na a lase duguba kɔnɔna la u ni pétroliers ka bɛn o fɛn ninnu kan. non ça veut dire que n'a yi faamu o kɔrɔ ko sisan chauffeur kɛ min bɛ yen n'u ye citerne boli ale b'a ta n'ale sera Mali frontière la problème daminɛ Mali frontière la n'a sera Kadiana ou n'a sera Zegua donc maintenant sɔrɔsi kɛ bɛ na ale bɛ yɛlɛ ka bola ta i y'a faamu ale b'a boli ka na n'a ye duguba kɔnɔ. oui mais o bɛ se ka kɛ yan. o bɛ se ka kɛ de 22 la e ma citerne baden ye armée bolo sɔrɔsiw de bɛ k'a boli civiliw tɛ. ok donc Bakari. wa chauffeurs de talen don o fana kama o ka spécialité de don. d'accord u bɛ sɔrɔsiya baara kɛ o fana u b'o baara kɛ ka fara a kan donc ni olu bilala a nasugu la en cas de problème olu ka réaction ni civil ta tɛ se ka kɛ kelen ye. d'accord o ye solution dɔ ye. ok solution filanan ye min ye ni fɛn ninnu sela ka don i n'a fɔ o donna u ka comité de gestion de crise ye décision dɔw ta k'a fɔ ka GPS bila citerne bɛɛ kɔnɔ a position ni fɛnw ka se ka dɔn. ah mais citerne entreprise dɔw b'o kɛ ka ban déjà o GPS b'a caman t'a kɔnɔ. GPS bɛ caman t'a kɔnɔ i n'a fɔ a tɛ caman kɔnɔ wa GPS minnu b'a kɔnɔ o tɛ gouvernement ta ye o ye privé yɛrɛ de ta ye o ka mobili kɔnɔ o b'a dɔn gouvernement ka hakilina la GPS minnu bɛ bila a kɔnɔ taji min bɛ don dugukolo kan a taji bɛɛ taa yɔrɔ ka ɲɛdɔn o ye fɔlɔ ye i n'a fɔ kɔrɔ da tula la taji bɛ taa jigin yɔrɔ min na a jigin yɔrɔ ka dɔn joli jiginna ye joli donna sisan Mali kɔnɔ citerne joli lo ani taji joli jiginna ni o dɔnna k'a dɔn maliyɛnw bɛ joli fana jeni a gestion bɛ nɔgɔya o cogo la mais o baara kɛlen tɛ. mais o baara ninnu tɛ kɛ douane na ka tɛmɛ wa. o baara ayi douane minnu bɛ don douane na douane b'o de enregistré mais a taara jigin yɔrɔ min na douane t'o dɔn dɛ. ok d'accord donc Baye o ɲininkali kelen bɛ tɛmɛ e bolo escorte de fana y'a solution ye wa. wajibi escorte de o parce que o bolo kɛ laseli kɛ o y'a sɔrɔ citerne minnu bɛ sira la e y'a daminɛ olu de la k'a sɔrɔ escorte t'a la o donc mun nana escorte o de nana escorte donc ne a bɛ kɛ fo ka escorte de k'a la o de la ne ko a ka fɔ pétrolier ɲɛna o k'a fɔ ko fournisseur ɲɛna o k'u ka destination kɛ Conakry ne filɛ nin ye ne bɛ diɲɛ fɛn fɛn fɔ o b'a sɔrɔ a dɔnniya de bɛ ne na anw bɛ tureli kɛ anw tɛ paratigi de anw bɛ fɛn fɛn fɔ o b'a sɔrɔ a dɔnniya b'an na Côte d'Ivoire port ani Sénégal port o port fanga de ka bon Conakry port ye. mais Baye généralement an b'a ye k'a fɔ ne ye jateminɛ kɛ jamana bɛ sɛbɛn min bɛ k'a fɔ i ka taa pétrole ta kɔ kan a tɛ bɛɛ bolo caman b'a sous-traité de donc hali citerne to an b'a kalama caman b'a sous-traité de donc pratiquement ni olu ma taa ni ye n'u ko ko olu ta bɛna fan dɔ de fɛ donc est ce que olu seko b'o la wa. ni gɛlɛya bɛ yen n ko gɛlɛya solution de bɛ ɲini mun de y'an bila nin na n ko solution ɲini de don parce que ne minɛ nana Conakry ka bɔ Kure Mali Kure Mali ka don Bamakɔ ni an ka jateminɛ dɔrɔn o bɛ baka an ka jamana attaqué o bɛ don Côte d'Ivoire yan o bɛ don Sénégal yan o bɛ don Mauritanie wa o bɛ taa yen comme civil de o nka mun de la o bɛ ka nin k'an fɛ yan an taara ko de don wa. donc ko e bɛ mun fɔra nin ye o hali ni Laginɛ n'a taara Laginɛ fɛ o donc ça sera pas. o da ye Kure Mali kɛra Bamakɔ de ye. donc frontière sécurisée ka di quoi. o sécurisé ka di o ye kilo 80 dɔɔnin de ye a cayalen kilo 80 dɔɔnin i bɛ se ka armée jɔ sira côté fila bɛɛ fɛ fo Bamakɔ yan mun ye kɔfɛ laban gɛlɛya o don ta min kɛra don laban min kɛra sisan n'u taara don mɔgɔ de la dugu de la ka bɔnni kɛ n'i y'a mɛn armée bɛ avion bɛ sanfɛ mɔgɔ bɛ dugu ma o bɛ dugumana suit n'u donna dugu la k'a kɛ dun o bɛ se ka kɛ cogo di ti se a bɛ dɔw kun na ko ni problème ye faamaw ta de ye. e de fɛ faama ka problème tɛ. maliyɛn bɛɛ ka problème de don. maliyɛn bɛɛ ka problème e bolo bɛɛ kan ka fɛn dɔ kɛ. maliyɛn bɛɛ kan ka fɛn dɔ kɛ ne m'a fɔ ne ye kuma dɔ fɔ sisan n ko ne delila ka 2020 21 22 ne delila ka n b'a dugu fɔ Massinɛ parce que ni kumana bi mɔgɔw bɛna to récession ni fɛn na ko ne kunkolo gɛlɛya a bɛ kɛ préfet kɔfɛ a bɛ kɛ sous préfet kɔfɛ a bɛ kɛ maire kɔfɛ a bɛ kɛ dugutigi kɔfɛ ala ka ɲɛnama an sera dugutigi la min banna kɔsa in na an n'ale y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ
parce que gɛlɛya bɛ yen c'est ce que mun ye bila kɔfɛ ko matériel t'u bolo baarakɛ matériel min a fɔlɔ y'a daminɛ c'est comme 5 u ko c'est comme mɔgɔ nin bɛ yen a tila ka c'est comme 15 fara kan cɛkɔrɔba wari min sɔrɔ yɔrɔ min ne de y'a wari bɔ nka n bɛ mansa jeunesse fo n b'a kɛ nin kelen olu fana ka wuli ka jɔ ka sababu ka nɔgɔya an y'a tɛnɛ ɲɛ an ka sensibilisation kɛ o kɛ mansa comme 11 bɛɛ kɛ ka taa mɔgɔ sensibiliser ninnu bɛ ka dawa min kɛ a bɛ wolo kɔlɔlɔ min na dawa ni mun de kɛ dawa ni u bɛ taa misiriw de kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an nana an ka silamɛya dɔn ka silamɛya pratiquer an ka fara ɲɔgɔn kan kafiri min bɛ na ka na bɛn aw ka burusi kɔnɔ yan tiɲɛ don n b'o fɔ même mɔgɔ caman tɔɔrɔ Mali autorité faamukɔrɔw u bɛ taa bin burusi kɔnɔ mɔgɔw de ka 120% 100% tɛ dɛ. i jɔ min n'i jɔyɔrɔ la i bɛna don a kɔnɔ ka ɲɛ Mali faamukɔrɔw kɔrɔlen tɛ kɔrɔlen ka tɛmɛ kɔrɔlen i bɛ allusion kɛ jɔn na par exemple kɔrɔlen parce que kɔrɔlen caman tɛmɛna kɔrɔlen caman tɛmɛna gendarmew bɛ taa burusi kɔnɔ u bɛ taa bin togoda mɔgɔw kan osoforo bɛ taa burusi kɔnɔ u bɛ taa bin togoda mɔgɔw kan walahi suma walahi ni ko in an pɛrɛmɛ ka solution de kɛ ni gɛlɛya b'a kɔnɔ an pɛrɛmɛ gɛlɛya bɛɛ kan parce que ni kumana bi dɔw b'a essayer ko b'u na bɔ ka na fɛn dɔ kɛ an b'a dɔn bi fanga mun nana laban mun na an bɛ mun na bi olu ka laɲini ko o de kɛlɛ u ye mɔgɔ sɔrɔ n'o de ye k'a fɔ u bɛna bɛn an kan an k'an yɛrɛ défend an ye silamɛ de ye an ka silamɛya ta o de b'an lafiya n ka burusi kɔnɔ dugu bɛ yen ni ye se k'olu ye bi olu tɛ fɛ autorité yɛrɛ ka taa. Ah bon? Tellement que bi ninnu bɛ bi ni jagabo in tɛ o bɛ bi lafiya o yɛrɛ fɛ bɛ lafiya kɔnɔ quoi. mais Boyaro ne b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn dɛ ale ko ko dawa ba komi ne ɲa ye dawa kɔrɔ nin fɔ dɛ mais dawa mɔgɔ ninnu olu bɛ taa don mɔgɔ minnu o tɛ taa ala kuma bɛ f'u ɲɛna wa. dawa filɛ dɔw bɛ taa dawa la ala ko kuma na ne kɛ mɛ terrorisme ninnu ta misiri kɔnɔ hali sisan hali bi u b'a kɛ hali sisan u b'a kɛ hali bi u b'a kɛ i b'a sɔrɔ hali sisan u bɛ dugu kɔnɔ ka taa misiri kɔnɔ ka taa o sensibiliser. mais o sensibilisation ninnu olu bɛ taa mun de fɔ dɛ ba ye u bɛ taa mun fɔ u bɛ taa kuma ni silamɛ tɔgɔ de ye. k'a fɔ ko ni fitiri sera a seli. non olu ka kuma tɛ o ka kuma tɛ o kan o ka kuma bɛ min kɛ dɔrɔn o bɛ kuma o yɛrɛ défend ka mɔgɔw nin sɔrɔ tɛnɛnigi ma cogo min na ka fɔ u yɛrɛ kan. donc olu yɛrɛ bolo binni ka k'u kan quoi u ka wuli k'u ka kɛlɛ kɛ. o b'o fɔ burusikɔnɔmɔgɔw ɲɛna u ye burusikɔnɔmɔgɔw sɔrɔ n'o de ye surtout wɛrɛlamɔgɔ ninnu u y'o sɔrɔ n'o de ye u y'o sɔrɔ n'o hakililaw de ye u donna na k'an bɛ silamɛya la donc nin yɔrɔ la n bɛ donso fɔ ni ko in daminɛ ko in ni kɛlɛ in a daminɛ 2016 Napala de u bɔlen nord la kɛlɛ in fɔlɔ kɛra Napala de Malimana de Malimana a bɛ Jura commune na Jura bɛ Sɛnɛgali la u ni yenkaw y'a daminɛ ka na don mɔgɔ tɔw sigiyɔrɔ k'o lajɛ ka taa don Jura commune bɛɛ kɔnɔ aw y'o natɔ ye an ka dosokɔrɔw wulila k'a fɔ mɔgɔw bɛ cogo min na bi an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an ka jamana autorité dɛmɛ sécurité la u y'u kansa an ma an minnu bɛ bɔ o yɔrɔw la an y'an fana seko min o don kama an y'a kɛ nka kɔfɛ gɛlɛya nana don a la parce que dɔw zoroduloki don ka fara u yɛrɛ fara dosow kan k'a sɔrɔ ni hakilila t'u la olu y'a don ni règlement compte ni bɛnkanni sababu ye o ko kɛlen autorité yɛrɛ 2021 autorité y'a ɲini ka kuma u fɛ mɔgɔ yɛrɛ ne sera autorité ma an ka kuma fɔ a ɲɛ kan o ne sera autorité ma u yɛrɛ minɛ ka taa o y'a fɔ an ka taa autorité fɛ yen n'o ye ministère écossation ye n'o ye Wage ye a y'a ka hakilila fɔ an ye a ye centre doso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Segu n'a ma ka fɛ yen ka jamana ka hakilila a don o ye ne yɛrɛ kɛ chef de mission ye 2021 komi tɔtigi tɛ tɔ fo an taara o ye kumaw daminɛ depuis sɔgɔma 9h ne ma kuma fo 16h doso bɛ ka révolter ne ka sɔrɔ kuma daminɛ jamana ka laɲini k'a f'u ɲɛna hakilila b'a la k'a fɔ kɔlɔlɔ b'a la k'a f'u ɲɛna doso ko sɔrɔ k'a fɔ k'o sɔnna maliyɛnw tulo bɛ na ani minnu y'a kɛ sanfɛ a y'a ka to ani minnu y'a kɔfɛ o tulo bɛ na ne kelen bɛ taa an seginna ka na mission ɲɛfɔ ministre ɲɛna ministre constitution ɲɛna b'a dɔn a bɛ kuma mɛn ko dugukolo tɛ a ye nka minnu nana olu yɛrɛ nana ani minnu bɔra ka taa u nana ne yɛrɛ sigilen ɲɛna kuma mun kɛra ne yɛrɛ sigilen y'a dɔn
anw ni ko in kɛ nka ni ka sababu k'a nɔgɔya o ma fɔ bon ko mission fana na kuma gɛlɛlen ni ka sababu k'a nɔgɔya o ma fɔ olu yɛrɛ tɛ fɛ ne yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que olu nana ka y'u yɛrɛ kɔfɛ cogo min na olu ye sababu min sɔrɔ la olu tɛ fɛ na ni tiɲɛ donna olu tɛna bonya o de bɛ problème de bɛ jamana in kɔnɔ d'accord n'a ye ɲɔgɔn ninnu o de ye n ko kotigiw ma an ka bɔ wari ko kɔnɔ hali ni hakilila min filɛ nin ye ne filɛ nin hakilila min fɔ ne y'a ci ne y'a message k'a ci n bɛ faama minnu dɔn k'a ɲɛfɔ ɲɛna n ko k'a fɔ pétrole ɲɛna u ko k'o destination kɛ Conakry ye pour que an turu kɔnɔ Mali kɛra Bamakɔ o convoi bɛ se ka don o bɛ se ka sécurité ka ɲɛ ka don n'a dɔrɔn Bamakɔ a bɛ se ka yɔrɔ tɔw sɔrɔ. ok donc Ismaël donc o ɲininkali kelen n bɛ ka o tɛnku e fɛnɛ la donc min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la escorte ko in est ce que o de y'a solution ye cogoya min na lafiya bɛ se ka sɔrɔ citerne bolilaw fanfɛla la wa. bon ni se t'i de ka dugulatɔla o k'a la ka se n'a ɲuman ye an ta ye kelen b'o ye parce que solution wɛrɛ tɛ yen fɔlɔ pour le moment ni escorte in tɛ mais a n'a a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que wari de don ni escorte bɛ kɛ ka don wariba de bɛ bɔ n'a bɛ citerne vide fana bɛ taa tali kɛ tuguni wariba de bɛ bɔ tuguni an y'a fɔ weleweleda k'a mɛnna ni effectif ko de don o ye ne ka jate volontaire ka kɛ togodala yɔrɔ minnu bɛ yen tu minnu bɛ yen parce que samiya banna sisan donc u ka point fort ye tu de donc ni tu ninnu bɛ se ka dégager kilomètre hakɛ min kɔnɔ ka se ka jateminɛw kɛ ka ratissage kɛ ka don n bɛ segin ka na daminɛ ka kuma dɔ la a y'a fɔ a ka kuma camancɛ la débat daminɛ na kuna sini ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔ wele a tigilamɔgɔ y'a jira k'a fɔ k'u jɔlen don kungo kɔnɔ ko parce que k'an ka cɛ dɔw bɛ ratissage la ka don kungo kɔnɔ fɔlɔ donc o b'a jira k'a fɔ baara bɛ ka kɛ ratissage min bɛ kɛ o de bɛ convoi bila retard la yan'a ka se ka don donc maintenant tant que n'u ma tile o la u tɛ se ka feu vert di mobile ma citerne ma u ka se ka sira ta donc o tɛ taa musaka kɔ a tɛ taa cɛden caman fana kɔ wa a tɛ taa même technologie kura minnu bɛ kɛlɛkɛminɛnw kɔnɔna la a tɛ taa olu fana kɔ donc o ye wajibi ye donc drone ko kuma minnu bɛ ka fɔ drone jɔyɔrɔba de bɛ nin na parce que a yira la kuma kɔnɔna la ko village u y'u to village dɔw de kɔnɔ u bɛ na attaque ninnu kɛ mais drone de bɛ se k'u ye k'a to sanfɛ k'a jira k'a fɔ mɔgɔ bɛ nin yɔrɔ in na donc faut que o baara de caya kosɛbɛ bon drone ko kuma min bɛ a ka bila bon militaire ka ko don mais n kɔni b'a dɔn voilà n bɛ kuma réserve kɔnɔ secret de voilà parce que problème yɛrɛ bɛ fɔ yan a bɛɛ tɛ se ka fɔ a tɛ se ka bɛɛ fɔ donc problème bɛ yɔrɔ min na solution foyi tɛ fɔlɔ pour le moment ni escorte in tɛ maintenant tagalen ɲɛfɛ a ye kuma dɔ fɔ groupe kura sigira conseil des ministres kɔnɔna la a ko ko kuru ka fuga ni ma fili fuga de don funufunu tɛ fuga kɛnɛ o de don kuru ka fuga tɛ fuga kɛnɛ voilà gardiw ka chef d'état-major o de bila la kɔnɔ donc n dalen b'a la k'a fɔ ko ko dɔ bɛna kɛ parce que an y'a tɔgɔ min sɔrɔ kɔnɔ an y'a ka baarakɛtaw ye depuis 2012 ka na se donc n b'a dɔn ko dɔ bɛna kɛ mais n ka dɔn min kɔni ɲini an ka autorité kɔni fɛ n'i y'a dan ne ma volontaire ka kɛ an bɛ don min na ko bi i n'a fɔ burukinabew y'a daminɛ cogo min na halisa jama de bɛ se ka nin baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jeunesse parce que ko in bɛ yɔrɔ min na sisan a tɛmɛna n bɛ kuma ni réserve entre guillemets ala deli yɛrɛ kan quoi an ka bɔ an ka taa misiriw la an ka taa don non ne b'a fɔ dɛ an ka bɔ an ka taa misiriw la an ka taa duwawu la a bɔra duwawu ta in na a bɔra kadiri kɔnɔ ni duwawu ma kɛ o bɛ se ka ɲɛ ni duwawu b'a ɲɛna buguri an tɛmɛna duwawu kan i y'a faamu ko ni intelligence baara de kɔnɔ sisan ni duwawu don i bɛ kuranɛ mun kalan olu b'o kuranɛ kelen min kalan i bɛ ka fatiha kelen min ta u b'o fatiha kelen min ta donc an bɛ mun kɔnɔ sisan mais dɔ ta bɛ minɛ ni dɔ ta ye dɛ o bɛɛ adamaden ka psychologie i bɛ mun miiri ne e ye miiri ko ni jɛ bɛ kuma i fɛ a bɛ kuma i fɛ an t'o kɔnɔ an bɛ mun kɔnɔ an bɛ réalisme de kɔnɔ i y'a faamu an bɛ dɔ de fara an ka cɛsiri n'an ka kalan n'an ka intelligence kan donc cogo min na ka se ka technologie la baara o de bɛ se k'i lafiya jamanaba fɛn fɛn bɛ yen k'a lafiyalen don o bɛ se ka technologie girinma de b'a bolo jamanaba fɛn fɛn bɛ yen k'a lafiyalen don o bɛ se ka kalan ɲuman de b'a fɛ yen minnu bɛ se ka bayɛlɛma kɛ kɛlɛw kɔnɔna la donc an ka se k'an ka kɛlɛkɛminɛnw dilan yɛrɛ ni taji ko filɛ nin wagati dɔ la ATT kun nana ni baganɛ waa jumɛn ni an ka sɛnɛkɛfɛn dɔ ye k'a bayɛlɛma k'a kɛ taji n'o kun donna da la scientifiquement anw bɛ gɛlɛya kɔnɔ san b'a sɔrɔ caman bɔra a la anw tɛ sɔrɔ hali ni gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ projet mana daminɛ ne régime nana o b'o bila u bɛ taa ni fɛn wɛrɛ ye donc an bɛ b'o de kɔnɔ
il est temps fɛn minnu b'anw fɛ n'o bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ taji ye an ka da dɔw la o tɛ sɔrɔ fo kalan ɲɛnama ka k'i ka jamana kɔnɔ o tɛ sɔrɔ labo ɲɛnama ka k'i ka kalanso kɔnɔ o tɛ sɔrɔ. mais peut-être il y a des experts qui sont là. san joli depuis mais hali bi non l'État ka don da la ka bɔ discours ba in kɔnɔ an ka wariw kana taa kɛ ka sari baw fa discours dumuni ni fɛnw Mali tɔ kɔnɔ tugun i bɛ kɛlɛ de kɔnɔ tant que i bɛ kɛlɛ kɔnɔna la donc ekɔlidenw labɛn minnu bɛ se ka technologie kuraw lamɛn i ka jamana kɔnɔ i besoin de fɛn min na k'i ka kɛlɛ kɛ o tɛ sɔrɔ fo série scientifique ka don da la. Baye ne b'a fɛ k'i ɲininka yɔrɔ min na bi i natɔ komi n y'a fɔ i ye jama ye i bɛ na taa i bɛ na jama ye bi ne ko b'i ɲininka Baye an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ pour que bɛɛ ka lafiya i se y'a faamu bɛɛ k'a fɔ ko vraiment a fɔra essence bi ye labɔli kɛ fan bɛɛ bi bi in na espérance b'i la e bɛ se ka mun fɔ e b'i ɲɛsin k'a ɲɛfɔ. Ok, ne bɛ se ka min fɔ o la n ye kuma kelen min fɔ an ka destination ka Conakry toujours Conakry k'a daminɛ Kuremale Mali ka na Bamakɔ a ma ja a bɛ se ka sécuriser a totalité a bɛ se ka sécuriser sira côté fila bɛɛ fɛ fɛn yɛrɛ se ka bɔ yɔrɔ jan k'a bɛ na citerne gosi o kuma t'a la ni citerne n'u donna Bamakɔ o bɛ se ka Mali yɛrɛ tɔ sɔrɔ cogo min na ani maliyɛnw an ka k'an ka Mali fɛ kuma in n'a kɔrɔbaya la an ka k'an ka Mali fɛ min tɛ dafɛli e ye mun kɛ ne ye mun kɛ an b'a ka mun kɛ jamana ye an k'an ka jamana kanu k'a ɲini ɲɛmɔgɔw ni yɛrɛ fɛ u ka dayɛlɛ minnu bɛ ko dɔ faamuya jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a bɛ kɛ kuma ba foyi ni tubabu ka ba foyi ye Bamakɔ kɔnɔ Mali da tɛ Bamakɔ ye si minnu bɛ aran na bi u k'a muɲu waati ko don nka nin fɔra an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ dɛ olu filɛ sira min kan anw de y'u bila sira kan u ye fɛn fɛn gɛn anw de ko k'a bɛɛ kɛ anw de taara boulevard fa anw de ko k'a kɛ tan o k'a kɛ tan a dun fɔra o don kama ko a y'a fɔ n'an ko an ka kɛ tan k'a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na an ko k'a k'a kɛ n'a goniyara bi anw b'a fɔ k'an bɛ kuma fila fɔ ne min filɛ ka nin fɔ ne menacé don à 100% a ka gɛlɛn nin fɛn fɛn ka kuma bɛɛ bɛ Bamakɔ yan nin bɛɛ somɔgɔw bɛ Bamakɔ yan ne ka maa bɛɛ bɛ burusi kɔnɔ ne fɛ ka 2021 min fɔ n ko a ye donso fara ɲɔgɔn kan a taara wolo kɔlɔlɔ min na ne bolo ala de b'a dɔn ne ba filɛ duguba kɔnɔ n tɛ se ka taa burusi kɔnɔ bi parce que mun na minnu kɔfɛ donso yɛrɛ fara minnu ye donso kɔrɔ ye olu ka laɲini ye ka se ka jamana sécuriser kura min donna yan olu donna règlement compte ni fɛn ni kama olu wulila minnu bɛ nin ko kɔnɔ ka to ka tiɲɛniw se u ma anw minnu bɛ nin wulikajɔw la k'a essayer ka tiɲɛniw se an ma a sababuya la ne bamuso du bɛ kasi diɲɛ don o don ko f'a ka taa burusi kɔnɔ nka jamanajɔ kama an bɛ diɲɛ ni fɛn bɛɛ ye k'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka k'an ka jamana in fɛ an ɲɛ bɛ jamana fɛn fɛn fɛ olu bɛɛ jɔra de ɲinɛ an ye jamana mission ka taa Émirats Arabes ni priorité in k'a fɔ a ye kuma de fɔ kuma in ka bon mɔgɔ hakili ma nka kuma ye tiɲɛ de ye o k'a ma Charles Kɔlɔsi kɔnɔ ko Émirats Arabes jɔra ko a jɔra ɲɔgɔn minɛ ani baara de la k'a na jɔ inshallah la olu ye silamɛ jamana de ye donc maliyɛnw an ka silamɛya tiɲɛ don ne yɛrɛ silamɛ de ye nka an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn kanu. ok Bokele n tɛ fɛ ka bɔ kuma kɔnɔ ka sɔrɔ kuma fanba bɛ taji ko kan a ma bɛrɛ fɔ o kan quoi ni o ye solution fanba wɛrɛ par exemple an bɛ problème min kɔnɔ sisan an minnu y'a kalan kɛ ne bɛ se ka solution fila de fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye ni bɛ se k'o ta ba la solution surumani n ye mun fɔ u ka transport urbain moto taxi ani sotaramaw ani ambulances ka priorité di olu ma olu de bɛ jama fanba ta ani taxiw olu de bɛ
jama fanba ta ka bouger o ye fɔlɔ ye filanan n y'a fɔ fana taji don sira fila de bɛ jamana in kɔnɔ mun bɛ ka fonctionner kosɛbɛ sisan n'o ye Ivoire ani Sénégal a ye kuma dɔ fɔ cɛ nu dɔ bɛ se ka don yen fɛ mais yen port tɛ se ka capacité ba dɔ ta k'a fɔ ko bateau dɔw ka se ka jɔ yen mais dɔ bɛ se ka jɔ yen a tɛ fɔ k'an bɛ taa sira kelen de fɛ mais sira fɛn fɛn bɛ yen an ka taa sira bɛɛ fɛ hali ni terrain bɛ se ka wuli terrain ka don ni dɔ ye dɔ ka don sira fɛ Dakar fɛ dɔ ka don Côte d'Ivoire fɛ dɔ ka don Guinée fɛ o bɛ kɛ sababu ye caman bɛ bɔ a la tagalen ɲɛfɛ an tɛ fɛn ta Mauritanie tagalen ɲɛfɛ mun bɛ se ka kɛ o ye i n'a fɔ raffinerie an da tula la a bɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu na an bɛ taa taji ta yɔrɔ min na raffinerie bɛ se ka kɛ i fɛ yen ka sɔrɔ pétrole yɛrɛ tɛ ka bɔ i fɛ yen mun bɛ k'a kɔnɔ i b'o san AES kɔnɔna ko la an ɲɛ b'a la pétrole bɛ bɔ Niger u b'a raffiner produit fini dɔw bɛ don Mali la munna an tɛ taa pétrole brut yɛrɛ ta ka na raffiner an ka jamana kɔnɔna la fɛn caman bɛ yen mun bɛ bɔ a la a kɛla goudron a kɛla gasoil o a kɛla kérosène o an bɛ se ka stock constituer ni fɛn bɛɛ sani an yɛrɛ k'a bɔli daminɛ o y'a sɔrɔ fɛn dɔw b'an fɛ yen mun bɛ se ka o fɛnw kɛ donc caman kun bɛ yen k'a fɔ o ye pipeline ye o cogo ninnu fana o tɛ se ka kɛ ni sécurité tɛ yen sinon o coût de ka nɔgɔn pétrole transport la mais o coût d'investissement de ka bon ka a sigi o ka bon mais ni o sigila o transport coût ka nɔgɔn ni coût tɔ ninnu bɛɛ i n'a fɔ terrain fana coût ka nɔgɔn ni citerne ninnu donni ni fɛnw fana donc baara ka kɛ olu kan ka se k'a jateminɛ ONAPU fana n tɛ se ka bɔ kuma la ni m'o fɔ ni problème kelen de y'a to 2021 u ye ONAPU yɛlɛma ka kɛ OMAPU ye parce que pétrole ko gɛlɛya nana embargo ko kuma ni fɛnw fɔla État yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i sen don a la tɔw bɛ n'a dafa o baara fana bloquelen don an k'a lajɛ u ka o baara teliya olu de bɛ na dépôt ninnu fana baara kɛ u ka appel d'offre kɛ minnu bɛ na hali n'a kɛla privé ye ka dépôt caya an ka région ni fɛnw na en partenariat avec l'OMAP ka se ka stock de sécurité sigi jamana yɛrɛ b'a dɔn ni gɛlɛya nana an bɛ se ka nin kalo kɛ parce que nin bɛ yen nɔ ani ka flotte fana bila OMAPU ka bolo kan i n'a fɔ citerne ni fɛnw ka fara armée ta kan hali ni gɛlɛya nana don n'a nataw la privé de bɛ ka na n'a ye ni e ko i ka fɛn tɛ na mɔgɔ tɛ se k'i jagoya dɛ donc ni État yɛrɛ bolo b'a la hali n'olu ko a tɛ na ni État bɛ ka don ni dɔ ye olu bɛ n'a dafa ani chauffeur minnu bɛ ka don ni minɛn ye ani pétrolier ninnu u ka dɔn faso fɛ k'a fɔ wagati dɔ la o fana jɔ la surtout chauffeur a chauffeur caman bɛ yen contrat t'u bolo u tɛ INPS la AMO t'u bolo État bɛ se ka o ta ba la ka sɔrɔ a mi tintin hali pétrolier ninnu kan minnu bɛ ka don n'a ye sisan ka o kɛ fɛn dɔ ye mun bɛ se ka u fana la nisɔndiya u ka don n'a ye motivation ye. D'accord. Ok, merci beaucoup. Tu juste une minute Abana. Rapidement. Ayiwa kuma i b'a k'a don kɔrɔ Abana. A tɛ ma dɛ c'est-à-dire État de kɛra k'i jɔ ni ko in ye a ka c'est-à-dire a fanba kana ka ta État de kana k'a ta 80%. Alisa ni gɛlɛya ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ parce que ni gɛlɛya nana leçon de bɛ teliya kɔnɔ a filanan ni terrain ko kun donna da la ko bɛɛ taara propagande cayara terrain ko la kojugu an filɛ n'a gɛlɛya kɔnɔ bi a taara tiɲɛ fɔ jamana in kɔnɔ jamana in ka di maliyɛn bɛɛ ye an bɛɛ maliyɛn den de an bɛɛ barajuru bɔra yan nɔ de mais ko bɛɛ tɛ se ka kɛ tɛgɛrɛ fɔ a ye problème bɛ yen ni terrain ko kun donna da la miliyariw fɔra ko terrain nana nin terrain kungolo nana irisi nana nin nin nana nin Bogole a ko bɛ cogo di bi ni terrain kun bɛ sira la bi citerne jeni ko a kun bɛ nɔgɔya i y'a faamu a sabanan o ye discipline na kan na o ye jumɛn ye pour le moment gɛlɛya bɛ yen n'an taara station na ni station tigiw ko hara minɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw désordre ne station fɛn fɛn n yɛrɛ ɲɛ min ye ça bɛ station naani bɔ finitigiw de bɛ désordre créer fan bɛɛ fɛ donc an b'a ɲini u fɛ olu kana discipline yira mɔgɔw la donc u ka discipline kɛ olu yɛrɛ ka métier ye discipline ye donc u kana taa kɛ anw civil bɛ ka duwawu k'u ye ka fɛn caman k'u ye ka fɛnw furu ye mais an bɛɛ de tɔɔrɔlen don donc olu kana taa ka taa an ka yɛrɛw ɲagami k'u ka force yira walima hali bidɔnko interdit don i b'a caman olu de fɛnɛ bolo tuguni. D'accord. I y'a faamu donc vraiment kuma ka k'u fɛ. Merci. Vraiment kɔrɔfɔ tɛ. Siga t'o la. Isa merci. Madame tɛna dan dɔrɔn ma. Inchallah. Nous sommes ensemble. C'est la même chose.
chose mais il faudra donner pardon don na natale bina wala plus be facilité kuma amé bo pour la guerre donc fallait vraiment merci beaucoup Richie Bonar Korofote parce que amé be fo ka bela jeli wali mando mama so le ko shiri flatili la wakati na vraiment amu fo ko wali mando wakati corona donc on ala sana mana mi osra di machine ante winama direction Befo, direction Chérifla, Amba Bella Jelofo, Kanafu Morbabuya, Bella Jelofo, notamment Kaboy, Ankan Morbao, Sunu Kilo Valadje, Mouye Traoré Mamadou Mouri, Amalefo, Sam Djema Maninako, Dr. Madame Diallo, Babacham, Mouye Dadje Sangare, Amayna de Franco, Mouye Beba Keta National, Amal le patriarche de Tangaba, Mamadou Namaketa Amayinako, Mouye Ella Sakou, Amanya Lifo, la police de Bouni, mais je ne sais pas le baga, Amanya Lifo, car Bella Jelefo, à Kuncheni Joy, Isma Shérif Madame Aydra. Donc, Ramo Amé Douoke, Alaga, Amé, Kalokro, Rama Alaga Chini Canadien, Belgique, Fon Formé Aladje, Amé Bella Jelefo, Rama invité. Merci beaucoup, ni Ala Manga Joyrana, Dona Natam Nanos. Merci, car Barakela Befo, Akabe.